fonction de Dieu, mon avantage, ma différence, ma capacité, amour de ma vie, rocher de mon cœur, esprit de Jésus, tu es ma différence, tu es mon avantage, tu es ma pièce maîtresse, tu es mon atout maître, tu es mon essentiel. Oh, nous t'implorons, révèle-toi, viens nous remplir, viens nous conduire, viens nous revêtir, viens nous qualifier, viens nous assister, viens nous embraser, viens nous rencontrer, viens nous irradier, viens nous circoncire, viens nous consumer, viens nous entraîner, viens nous escorter, viens t'exprimer en nous, viens manifester Jésus, viens révéler Jésus, viens démontrer Jésus. Oh, nous te supplions, nous avons la volonté, mais pas la capacité. Oh Saint-Esprit, ah Saint-Esprit, Saint-Esprit, oh Saint-Esprit, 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 ne me laisse pas dans ma condition. Je te remercie pour ce que tu as fait, pour le chemin parcouru. Jusque-là, Seigneur, ta grâce m'a secouru, ta grâce m'a accompagné, ta grâce m'a escorté, ta grâce a veillé sur moi. Mais je t'en supplie, on ne reste pas là, on ne reste pas à ce niveau. Ce n'est pas pour là que le sang de Jésus a été versé. Allons en eau profonde, Seigneur, allons en largeur, allons en hauteur, allons en profondeur, dans la circoncision, dans la conformité à Christ. Oh, nous t'implorons, Seigneur, je t'en supplie. Je ne sais pas pour mon frère, je ne sais pas pour ma soeur. Oh, mais je t'en supplie, emmène-moi ta visibilité. Délivre-moi de la transparence, délivre-moi de l'insignifiance, délivre-moi de la nonchalance, délivre-moi de là où je suis. Oh, viens me soulever, viens nous embraser, viens nous consacrer, viens produire-nous le vouloir, viens produire-nous le faire, selon ton bon plaisir. Viens apparaître, viens manifester le Jésus, viens manifester le Christ, l'image du Dieu invisible. Oh, s'il te plaît, viens nous délivrer de la tiédeur, de l'indifférence. Oh, nous t'implorons, ne me laisse pas seulement prier. Fais-moi grâce de te connaître, fais-moi grâce de t'aimer, fais-moi grâce de te rencontrer, fais-moi grâce de te révéler. Oh, nous te supplions, oh Saint-Esprit, viens faire ton ministère, rends-moi conforme à Christ, fais-moi ressembler à Jésus, fais-moi démontrer Christ. Oh, Matabarosia, Saint-Esprit, je ne sais pas parler, mais je t'en supplie, ne laisse pas ma vie à ce niveau, ne me laisse pas vaincu, ne me laisse pas oppressé, ne me laisse pas malmené, ne me laisse pas tyrannisé, ne me laisse pas dominé par le péché, ne me laisse pas dominé par l'iniquité. Emmène-moi à ta conformité. Ne me laisse pas t'honorer les lèvres alors que le cœur est éloigné de toi. Je t'en supplie, par le pouvoir que tu as, de t'assujetter toutes choses. Saint-Esprit, Saint-Esprit, viens faire ton ministère, viens manifester le Christ, viens rendre témoignage de Jésus. Par l'abrasso que tu Saint-Esprit, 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 Saint-Esprit. Je veux chanter. Mbafeka donc lida. Aonema kanyi matigi. Mbafeka donc lidoda. Seigneur, nous voulons te dire ce soir. Nous ne voulons pas juste. Matigi mbafeka fiyebi. Anta feka ke andron ka ilame ka wajuli kelaw lame ka donkili kelaw lame patoli kelaw dron lame.
An b'a fɛ i ka taa ni anw ye. Qui a donné ce thème. Le but, c'est pas de chanter. Le but, c'est pas d'écouter des messages. An nakun tɛ dɔnkilida dɔrɔn ye, an nakun tɛ wajuli lamɛn dɔrɔn ye. An nakun ye La visibilité. ka tagama Ne nous laisse pas chanter. walisa an ka se ka kɛɲɛ ni e ye matigi. I cogoya kana to an ka dɔnkili dɔrɔn da ka wajuli kɛ ka lamɛnni kɛ ani foyi tɛna waleya an ka ɲɛnamaya la. Que tu sois formé. An b'a fɛ Tu su sois in na reconnu min nafa ka bon de nos pays, de nos min nafa ka territoires. bon anw ma o Ce ye qui compte, c'est que i ka ɲɛnamaya i ka yɛrɛya ka waleya compte, c'est qu'on en te voit. an ka jamanaw kɔnɔ Diable à travers ses an armes, ka dugu kɔnɔ de sorcellerie. an ka kinw kɔnɔ Nous t'implorons. an ɲɛ bɛ sitanɛ n'a n'a ka baarakɛmɔgɔw Ne nous laisse pas an te ɲɛ crier b'u sans la te connaître. an b'a fɛ k'u ka baara tiɲɛ kana to an ka dɔnkili da ka delili kɛ dɔrɔn Ne nous laisse pas parler de toi ka comme sɔrɔ Job, foyi sans tɛna avoir jamais waleya o kɔfɛ. Fais-nous grâce Kana to an ka kuma i n'a fɔ Yuba an ma i ye. de t'attester, An b'a fɛ i ka nɛɛma de te kɛ démontrer. anw ye. An kana na i tɔgɔla kuma dɔrɔn fɔ nka an ka i ye fɛnɛ. Fais-nous grâce de An ka haïr i yira et de vivre ta vie. ani y'a to matigi an k'an ka ɲɛnɛmaya kɔɲɛya an ka kɛ e ka ɲɛnɛmaya fɛ an ka kɛ e ɲɔgɔn ye an ka kɛ cogoya la i b'a fɛ an ka kɛ cogo min ani k'a to ni senu bɛ ka min fɔ egilizi ye an ka o lamɛn. Lɔgɔkun kelen kɔnɔ an tɛ se ka fɛn bɛɛ fɔ a bɛɛ tɛ se ka faamuya nka an b'a fɛ ka nɛɛma kɛ anw ye. Min ka kan o tɛ an bɛ min lamɛn nka min ka kan o ye min bɛ to an dusukun na. O ye min bɛ to an dusukun na. Egilizi lakunu masa. Egilizi min bɛ delili kɛ o tɛ nka egilizi min bɛ i dɔn. Egilizi min bɛ i ka baara kɛ. Egilizi min bɛ i ka yɛrɛya jira. Egilizi min bɛ i ka kuma fɔ. Egilizi min ye yelen ye. Egilizi minnu ye batolikɛla yɛrɛ ye. Kana to an ka dɔnniya ni dɔnniyaw fara ɲɔgɔn kan nka a to i b'a fɛ an ka kɛ min ye an ka kow ye. La version en 3D, la version que tu as déjà finie, l'homme que tu as déjà achevé, racheté. I b'a fɛ an ka kɛ min ye an ye min ye i ye min baara kɛ i ye min labaara a to o ka jira. Oh, nous t'implorons par le pouvoir que tu as de t'assujettir toutes choses. Le but, ce n'est pas notre connaissance, notre popularité. Se de bɛ i ye matigi ka fɛn bɛɛ yɛlɛma. Se b'i ye ka fɛn bɛɛ yɛlɛma. An nakun tɛ ka dɔnniya fara dɔnniya kan kɔnɔ nka an nakun ye mɔgɔw ka i ye an fɛ. An nakun ye Kirista ka dɔn. An nakun ye Kirista ka dɔn. An nakun ye an ka diya i ye. I dusukun ka nisɔndiya. Kana an dusukun lajɛ an dɛsɛlen de don an barika dɛsɛlen don an ye barikantanw ye. Kana o lajɛ matigi an b'a fɛ mɔgɔw ka min ye o ye i ka baara o ye mɔgɔw ka ye i ka bon mɔgɔw ka dɔn i ye min ye. Je l'ai vu à l'époque de cette femme. Je l'ai vu se manifester. J'ai vu son image. J'ai vu sa ressemblance. Ani mɔgɔw ka fɔ n'u ya anw ye mɔgɔw k'a fɔ ko n ye matigi ye n ye Ala ye n ye Ala cogoya ye n ye Ala ye mɔgɔ waleya la n'i y'a ye n ye matigi ye o cogoya de la matigi i dusukun bɛ na nisɔndiya. An b'i deli matigi i bɛna a se bɛ e de ye matigi a se bɛ e de ye n b'a dɔn ne kelen tɛ se matigi nka n b'a dɔn se bɛ e de ye n b'a fɛ matigi i k'a ye ne ka waleyaw la ne ka baaraw bɛɛ la ne bɛ kuma e de k'a ye matigi ne balimaw ani mɔgɔw cɛ la ne bɛ mɔgɔw cɛ la u ka e de ye matigi.
Siadaba. Okete malakato parita kanda. Ode brasuke taya. Omando kete la bara. Hayano eadado siade. Oh mon sauveur. Oh pour toi Jésus. Seigneur, je veux te dire merci, merci pour ce que tu as fait. Oh, je ne sais pas pour les autres, mais pour moi, tu es Jésus, mon sauveur. Je suis heureux, je suis heureux. Tu m'as. Je ne veux pas être ailleurs. Je suis heureux, reconnaissant, tu m'as donné son nom. Non, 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 ne me laisse pas ailleurs, ne me laisse pas ailleurs. Je suis heureux. Tu m'as donné, tu m'as appelé du nom. Tu m'as appelé du nom de Christ sur la terre. Je suis heureux. Tu m'as donné, tu m'as donné un héritage. Si ce n'est dans tes mains, ne me laisse pas être ailleurs. Ne me laisse pas être ailleurs. Dans tes bras, que dans tes bras. Ne me laisse pas être ailleurs. Ne me laisse pas être ailleurs que dans tes bras. D'amour, dans tes bras. Shalane bara soya le bara. Ode araki alo brasi alama. Oh, toi qui écoutes les prières, toi qui exauces la voix de mes supplications, toi qui ne me laisses pas être ailleurs, à toi la louange, la gloire et l'honneur, toi qui fais surabonder ta grâce, là où mes faiblesses avaient abondé, Abayalo brasi ale. Amen, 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 amen. Oh yes, Lord. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui veut acclamer Jésus comme moi ce soir? Qui veut dire merci de ce que tu ne me laisses pas être ailleurs. Ah non, tu ne me laisses pas habiter d'être un autre. Yala dobse kategere bafo matiye bishuina. Yala dobse kategere bafo matiye shuina kama soro abatu ambia. Kana to kata yoro were, kana to ngake yoro were ni Krista chelate. Kana to ngake yoro were ni Krista te. Ani matigi nyebala iba don antise ka kuma deselendo antise ka kuma kanye ngan ato ankase ka ika kuma fo ani ato iba fe anka kuma mi fo iba ika bara mi ani iye ika doni mi bla ankoka ankase ka o kuma fo ankase ka o labo ato anka bo adamadinya dron ciela anka ta sans fait anka yele ta sans fait fait o fait mi be na fo ni kaka oye mi be na famia ika ni senu fait ato ika ni senu
ka aka kuma de do an kɔnɔ a to an ka Krista de faamuya a to an ka Krista ani a to Krista ka kuma de ka to an kɔnɔ an ka se ka a a to matigi I ka kuma an ka o faamuya amina amina. Est-ce que tu peux acclamer Jésus, acclamer Jésus, acclamer Jésus? Alléluia. Oh, quelqu'un dit gloire. Tɛgɛrɛ b'a fɔ matigi ye, tɛgɛrɛ b'a fɔ matigi ye. Dɔ k'a fɔ nɔrɔ, dɔ k'a fɔ nɔrɔ. A b'a dɔn an ye caman caman lamɛn ka ban nin dɔgɔkun kɔnɔ. Ani n b'a fɛ an ka wajuli an k'a fɔ amina dɔrɔn. Ani n b'a fɛ ka n balimakɛ pasteur Mohamed Sanogo fo. N t'a dɔn ni aw b'a dɔn min bɛ ka kɛ. Nka wajulu minnu bɛ ka di k'a fɔ an ka yɛlɛ ka yɛlɛ ka yɛlɛ ka gɛrɛ matigi la. Fɛn caman de b'a kɔnɔ. N'i bɛ yan I k'a fɔ amina, n'i bɛ yan I k'a fɔ amina. Fɛn caman de bɛ Ala kɛrɛfɛ. Ani doni dɔ bɛ ne kan, doni fɛn caman bɛ yen n b'a fɛ k'a fɔ, nka wagati kunkurunin min bɛ n bolo, n bɛna kuma kɛrɛnkɛrɛnni dɔ fɔ. O ye wa n bɛna min fɔ, I bɛna min lamɛn, o dɔrɔn man kan. I bɛna min faamuya, min bɛna to I dusukun na, o de ka kan. Ni senu bɛna a ka baara kɛ ni o de ye. Fɛn min bɛna I yɛlɛma, o tɛ I ye kuma bɛɛ faamuya, ayi. Nka I b'a fɛ ka kɛ Ala cogoya la, ani a b'a fɛ I ka kɛ min ye, o de ka kan. Ani hali ni saniyali wajili bɛna di, ani yɛlɛmali bɛna di, hali ni hakili bayɛlɛmali bɛna di, hali ni a bɛ ka fɔ ko an ka yɛlɛma an ka jurumu bila, o dɔrɔn tɛna I yɛlɛma. Ni senu de ka baara de bɛna I yɛlɛma. Wajulu tɛ mɔgɔ yɛlɛma, nka ka Krista ye, o de bɛ mɔgɔ yɛlɛma. Kana fɔ n kun tɛ nin dɔn, ne kun ma nin lamɛn, a faamuya ko fɛn bɛɛ man kan k'a dɔn. I kan ka gɛrɛ Ala la, I kan ka gɛrɛ Ala la. Ibrahima kun gɛrɛlen don, ma gɛrɛlen don Ala la. Ani a kun bɛ Ala kanu hali o de y'a to a kun bɛ Ala dɔn, ani Ala kun bɛ min fɛ a ka baara mun kɛ a ka o kɛ. Min b'a to I bɛ Ala ka baara dɔn, I bɛna Ala dɔnya, o tɛ wajuli ye, o ye e yɛrɛ de. I b'a fɛ, I bɛ a fɛ k'a dɔn. A banna. Ani o doni ka wajuli lamɛn, nin wajuli in ka gɛrɛ Ala la, ani ne b'a fɛ ka min fɔ aw ye bi, an ka wajuli bɛna sinsin min kan, ka yɛlɛ ka sigi ka gɛrɛ Ala la. Il y a un conseil qui nous attend. Il y a l'assemblée de Dieu avec X à la fin qui nous attend. C'est ça que Dieu a préparé pour toi et pour moi. Il y a un conseil, il y a une assemblée. Et d'ailleurs, Paul, l'auteur de l'épître aux Hébreux dit, vous vous êtes approchés de la montagne de Sion, vous vous êtes approchés de l'assemblée des premiers-nés inscrits dans le ciel, vous êtes approchés du juste juge et des esprits de ceux qui sont parvenus à la perfection. Il est en train de dire qu'il existe une assemblée, c'est dans Hébreux 10, verset 22, je crois. Oui, c'est ça, Hébreux 10, verset 22. Vous êtes approchés de la montagne de Sion, de la Jérusalem céleste, de la myriade des anges. Vous êtes... Non, j'ai dit Hébreux. Alléluia.
Ok. Oh, c'est Hébreu 12 alors. Hébreu 12. Je t'ai dit, trouve le verset. Nous nous sommes approchés de la montagne de Sion. Voilà, Hébreu 12, 22. Acclame Jésus. Alléluia pour la régie. Vous vous êtes approchés de la montagne de Sion, de la cité du Dieu vivant, la Jérusalem céleste, des myriades qui forment le cœur des anges. Continue, continue. Continue. De l'assemblée. Il y a une assemblée, mon frère, des premiers-nés inscrits dans les cieux. Il est en train de parler de ceux dont le nom est inscrit dans le livre de vie. Dès que tu es né de nouveau, mon frère, il y a une assemblée de laquelle tu peux plaider, tu peux t'approcher, tu peux venir. Dans la même assemblée, il dit qu'il y a le juste juge, du juge qui est le Dieu de tous, et des esprits des justes parvenus à la perfection. Les esprits des justes parvenus à la perfection, ce sont ces hommes et ces femmes qui sont morts dans la foi de l'Ancien Testament et du Nouveau Testament. Mais l'assemblée des premiers-nés inscrits dans le ciel, ça c'est toi et moi, dès qu'on a donné notre vie à Jésus. Alors il y a une assemblée invisible. Physiquement on est là. Mais il y a une assemblée, mon frère, où il y a les gens de l'Ancien Testament, il y a les gens du Nouveau Testament. Ça, ce sont les morts. Et puis, il y a les hommes de cette vie qui sont vivants. Ils habitent dans un corps, mais leur esprit s'est accédé, monté dans les hauteurs. Et c'est là-bas que se décident les affaires de la terre. C'est là-bas que se décident des enjeux, des décisions stratégiques. Si tu ne montes pas à cette assemblée, tu subis les choses qui sont... Tu subis les choses qui arrivent sur la terre. Est-ce que quelqu'un me suit? Dis avec moi, il y a une assemblée. Mon fardeau, Église, c'est de nous, c'est d'appuyer le message, les messages que tu as entendus. Mais tu vois, c'est pas parce qu'il y a, cette assemblée-là existe, comme on dit Pasteur Mohamed, que tout le monde y accède. Et pourtant, c'est la volonté de Dieu que tout le monde y accède. Dis avec moi l'assemblée. L'assemblée, c'est l'assemblée qui m'attend. C'est là qu'on arrive à influencer les décisions. Présentes et futures. On arrive à influencer les décisions, les choix, les destinées de nos familles, de nos villes, quartiers, territoires. Où ça? Il y a une assemblée où toi et moi on est appelés. Il dit, vous vous êtes approchés, on peut aller là-bas. Physiquement, on est là, mais en esprit, on monte. Et là, on sait faire entendre sa voix devant le juste juge. Quand tu ne sais pas monter là-bas, c'est pas seulement, je crois que on y va à travers l'intimité. On y va à travers la consécration. On y va à travers l'amour. Parce que c'est l'esprit qui nous amène là-bas. C'est l'esprit qui nous entraîne dans cette dimension. C'est le Saint-Esprit qui doit nous prendre notre esprit, et puis il t'emmène dans les Ni hauteurs. senu de bato ambe sigi ni jekulu la. Ni senu de bato ambe yele ka sigi L'intimité, je crois, ni que c'est le jekulu la ni chemin. jekulu senu mana. Mais Ka l'intimité gere matigi la. n'est pas la Ka finalité gere matigi de la. la rencontre O divine. ye sira de ka Le se but, o c'est de jekulu la. siéger. Le but, Nga c'est de prendre sa a place laban to ye. et d'être Laban ye capable ka sigi. de Ka parler. sigi. Ki sigi yorota. Il y a une assemblée. Ani ka se ka kuma. Plaider pour sa famille. A jekulu be. Abe no. L'église est absente de Abe cette no. assemblée. Mɔgɔ be a mɔgɔ be. Voilà pourquoi il y a autant de Ani calamités qui arrivent sur église la terre. sigilen tɛ o yɔrɔ la. Parce que ce Ani n'est o de pas y'a parce qu'on to est né de fɛn nouveau jugu caman qu'on bɛ peut ka kɛ. rentrer là-bas. On peut accéder. Non. C'est pas Ani pour tout hali le monde. ni C'est réservé à hali tout ni le ye monde, mais tout le chrétien monde n'y ye accède pas. o t'a to an bɛ sigi o Pourquoi? yɔrɔ la. La plupart des Bɛɛ chrétiens tɛ sont se ka encore en se train a de yɔrɔ la. lutter Mun na avec leur vieil homme. Tu as donné ta vie à chrétien Jésus, le vieil homme, caman bɛ ka il kɛlɛ n'est plus là. Il a ni été jurumu ye crucifié. ani u ka Beaucoup yɛrɛya luttent kɔrɔ ye encore avec la même manière ani de vie héritée Krista de leur passé. Alors on doit a enseigner le jengena renouvellement jiri de la l'intelligence. On ani doit a enseigner la kununa consécration, la ani an sanctification. On hakili doit fɛnɛ enseigner kan ka l'obéissance. bayɛlɛma o cogo Parce qu'on ne kelen na. peut pas y monter sans Hali obéissance. sa an kan ka L'intimité wajuli est le kɛ chemin. L'intimité n'est lamnɛni pas la kan an kan finalité. ka La wajuli kɛ finalité, c'est occuper saniyali ta kan place.
ka gɛrɛ matigi la o tɛ laban ye nka ka gɛrɛ matigi la laban tɛ ka sigi matigi ka jɛkulu la o de ye laban ye walisa min bɛ ka kɛ ɲɛnɛmaya la an ka se ka o yɛlɛma kabini Jeux olympiques kɛra Faransi fɛn caman de bɛ ka kɛ fɛn jugu caman caman bɛ ka waleya ani diɲɛ fan 12 bɛɛ yɔrɔ bɛɛ Setanɛ wulila ka baara kɛ ni fanga ye tuguni i b'a fɛ a ka kɛ a kana kɛ Setanɛ bɛ ka wuli ka baara kɛ ani a diminenba de don a b'a fɛ ka a ka baara lase ani n'i ye Ala den ye a t'i fɛ i b'a ka sira kan ani a b'a fɛ k'a yelen faga hali n'a sɔrɔ i tɛ ka a kɛlɛ hali n'i ma wuli a kama hali n'i ma delili kɛ hali n'i ma Ala deli n'i ko k'i ye Ala den i y'i ka ɲɛnɛmaya di Kirista ma a t'i fɛ a bɛna i kɛlɛ ani a t'i kanu a b'i kɔniya hali ni y'i ka ɲɛnɛmaya di Kirista ma ko kura i ye kerecɛn kura ye a bɛna i kama k'i kantigɛ a bɛna i kama hali n'i ma i ka ɲɛnɛmaya di Kirista ma a bɛna i kama kuma tɛ ni i ka ɲɛnɛmaya di Kirista ma ani i ka yelen bɛ mɛnɛ ni ka ɲɛnɛmaya di Kirista ma ɲɛnɛmaya kura de b'i la ɲɛnɛmaya kura bɛ i la ani a ɲɛ bɛ o la yɔrɔ jan ani yelen in b'a to fanka b'i la nka a dɔn kɛlɛ bɛ yen ani i ka dɔn hali n'i bɛ na hali n'i wolola a dɔn ko i wolola diɲɛ min kɔnɔ kɛlɛ de bɛ yen kɛlɛ in tɛ mɔgɔ si de to Pierre fɔlɔ a sura 5 a verset 8 ko Setanɛ bɛ munumunu i b'a fɔ wara a bɛ a ɲini a bɛ min kun ani n balimakɛ a diyara ye a ma diya ye Setanɛ bɛ na i kama a diyara ye a ma diya ye Setanɛ bɛ na i kama a bɛ na i ka denbaya kama ani i b'a fɛ i t'a fɛ a bɛ na i ka sira kan i bɛ se k'a fɔ ko awɔ gɛlɛya tɛ ne fɛ n tɛna taa ale kama nka i ka yelen mɛnɛnen don a ɲɛ b'i la a bɛ na i kama a t'i fɛ kamasɔrɔ i ko k'i ye Kirista i bɛ Kirista la i ye Ala den ye kamasɔrɔ i ka ɲɛnɛmaya di Kirista ma ani i ye mɔgɔ gansan ye a bɛ na i kama nka i y'i ka ɲɛnɛmaya di Kirista la a b'i kɔniya ka tɛmɛ hali ani n bɛna fɔ i ye mun na a b'i kɔniya kamasɔrɔ fɔlɔ Kirista ye i kisi i bɛna taa alijinɛ na ale tɛna taa ale bɛ jahanama na ani a yafara aw ma ani Setanɛ ni a ka mɛlɛkɛw o tɛ u fɛ ani Ala yafara i ma a ma yafa ale ma e ye jurumu dɔ kɛ nka Ala bɛ yafa e ma nka ale tun b'a fɛ ka Ala ka masasigilan de ta ani Ala y'a jigin ka taa jahanama na ani Setanɛ tɛ se k'a faamuya Ala yafara e ma nka Ala tɛ ka yafa ale ma o ye fɔlɔ ye i ko man d'ale ye a b'i kɔniya a t'i fɛ fɛn wɛrɛ bɛ yen nɔ fɛn filanan mun na a t'i fɛ Bibili b'a fɔ waati min na a ye a da waati min na a tun ye mɛlɛkɛ ye matigi b'a fɔ a ka Bibili la ko tuma min na a ye Setanɛ da waati min na ale tun ye mɛlɛkɛ ye a tun y'a ka danfɛn bɛɛ la ɲuman ye a tun ye a ka danfɛn bɛɛ la ɲuman ye o kɔrɔ ko Lucifer min kɛra Setanɛ ye a kun cɛ ka ɲi hali
Ainsi dit le Seigneur. Toi, tu étais la forme accomplie de la perfection. Le gars s'est Ani corrompu parce qu'il matiki ya était foko trop e beau, flanye trop a ko étincelant. Lucifer Dieu mi l'a setane créé. bi Dieu a l'a kun créé. Il chekanye était la hali. forme accomplie. Quand on cherchait, c'est quoi la beauté là? Ani La ala beauté ya ne vient dawati que Dieu. mina. C'était Satan. Ni tumbe fen che nyinye ni Les fen anges min que Dieu créé. chekanyi mi Tu as chekanyi créé ina une fo ala créature o tinye magnifique. Mais Lucifer ye quand Dieu a setane. créé l'être humain, il n'a pas créé Ala la ye forme la fen plus da accomplie de la mi perfection. kun Il a chekanyi créé hali. des êtres pour lesquels il a dit faisons l'homme à notre image, selon notre semblance. On ne peut pas être plus parfait que Ani soi-même. matiki Toi, quand Dieu crée mogo quelque da chose, tuma et tout mina ce qu'on fait aklala ka sentir, fo qui est tukuni ko a exactement comme nous, tel il est, nye tel fen nous sommes, da nye ça veut dire mogo que ça da dépasse mini Satan. ala Rien que bolen. pour ça, le gars, il est furieux. O kɔrɔ ko anw ka Il te bon ni déteste, setane mon kama frère. sɔrɔ Il te an déteste, dara ma ka soeur. kɛɲɛ ni Il ala ye essaie de an bɔlen don t'interpeller ala parce fɛ qu'il faut quitter l'habitude ani de dire setane ma tɛ an cause fɛ vient kama de moi. sɔrɔ an Je suis bɔlen don attaqué ala par fɛ Satan. ale de Il y a kun cɛ trop ka de ɲi ni fɛn chrétiens. bɛɛ ye Tu es chrétien, tu nka es né anw de nana nouveau. ka na bila a sanfɛ Mais tu subis encore les réclamations. i ye Tu subis kerecɛn ye encore les songes. i On vient bangera ko t'attaquer dans kura les songes. On vient i te man kan bastonner. ka Mon frère, siran il faut tuguni arrêter ça. i man Ça kan ka arrive aux siran chrétiens, u aux bɛ hommes ka qu'on na appelle i les kama hommes terrestres. sufɛ u bɛ Il ka faut na quitter i la kama dimension des tile hommes fɛ terrestres. ni Les hommes na i terrestres man sont kan mordus ka par les siran serpents. tuguni Les hommes i kan célestes ka ne bɔ peuvent pas rencontrer les i serpents. kan ka Ils sont bɔ comme o des kun aigles. kin na Il i faut kan ka bɔ monter. o kin na mɔgɔw minnu Il bɛ faut monter. sanfɛ mɔgɔw minnu Il y bɛ a des choses qui sanfɛ u bɛ t'arrivent i qui n'a doivent fɔ t'interpeller. kɔnɔkulu u tɛ i n'a Le fɔ problème, c'est sa pas la u guerre. tɛ foyi ye duguma kama Oui, il y a sɔrɔ une u bɛ guerre. sanfɛ Le problème, c'est comment on t'atteint. Au boulot, on te lance kɛlɛ un bɛ sort. tiɲɛ Et puis, don brusquement, tu as une kɛlɛ bɛ application tiɲɛ don cardiaque. Oh, nka excusez-moi. kɛlɛ in b'i Pourquoi ça sɔrɔ cogo t'atteint? di Pourquoi ça e bɛ t'atteint? siran C'est pas saya ɲɛ normal. mun na Voilà pourquoi il faut mun de la e monter. bɛ gɛlɛya Il y ye a des mun gens de que ça la ne peut i pas bɛ atteindre. gɛlɛya ye Il y a des gens que ça ne kama touche sɔrɔ pas. i bɛ duguma i kan ka yɛlɛ Je prie que tu mɔgɔw fasses ce dɔw genre de bɛ personne. sanfɛ foyi tɛ u sɔrɔ Il faut arrêter de n dire b'a non, fɛ i non, ka kɛ o pasteur mɔgɔ priait, sugu le ye sorcier, la sorcellerie. Mais pourquoi la sorcellerie? a y'a dabila ka pasteur wele Oh, kuma bɛɛ a Seigneur, pasteur a ye réveille les delili k'an ye a ye du royaume delili des k'an ye ténèbres suya ici. bɛ yen nɔ ni jugu bɛ Réveille n les kama cauchemars jinɛ des jugu ténèbres. bɛ n kama n bɛ Tu as delili kɛ réveillé aw un ka peu. wuli aw ka Je te dis, wuli l'intimité, aw c'est ka le wuli chemin de sɛtanɛ mon kama aw ka Et le wuli but, jinɛ c'est jugu de kama siéger. Je ne fais que commencer. Je a ye ne dis pas don trop ala encore. ka Il y a a une ye dimension gɛrɛ de ala toi la qui doit sortir de toi. walisa aw ka tagama C'est ka ce qu'on gɛrɛ a appelle. fɛ aw ka don jɛkulu ala ka jɛkulu in na C'est pas les chrétiens. C'est pas les chrétiens. C'est pas les kerecɛnya non. dɔrɔn tɛ Il y a une tiɲɛtiɲɛya dimension, mon dɔrɔn tɛ frère, qu'on k'a appelle fɔ les dieux. bangera ko kura yɔrɔ wɛrɛ bɛ yen Toi, ton a bɛ fɔ petit ko enthousiasme, alaw tu vois, ça te montre qu'il y a une dimension de ton identité que tu ne connais pas. yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ i ka yɛrɛya dɔ bɛ yen nɔ i t'a dɔn i ye mɔgɔ Et sugu min ye Jésus, quand il a dit dans Jean 10, au verset 33, jusqu'au verset 34, ani yesu y'a fɔ les yohana pharisiens sura ont voulu le 10 a lapider. verset Ils ont 34 voulu le lapider parce qu'il a osé dire, il a osé u assumer tun b'a fɛ son k'a identité faga ni de fils de gabakuru Dieu. ye Alors les gars ont pris les pierres pour le lapider. Et Jésus leur dit, mais vous me lapidez pourquoi? J'ai fait plein de ici là, vous me lapidez pourquoi? Il dit, mais ani a ye ɲininkali pas kɛ à cause des mun de la aw b'a miracles, fɛ pas à k'an cause du faga sabbat mun où de tu la aw fais des bɛ fɛ ka guérisons. fara Mais là, tu viens de filin franchir kan le summum de l'abomination. ani u ko Tu viens de te dire, i tɛmɛna i ye fɛn jugu bɛɛ la dama tɛmɛ i ye fɛn jugu bɛɛ la tama tɛmɛ e bɛ se k'a fɔ cogo di k'i ye ala den ye den tɛ ala fɛ u ko an ma den tɛ ala fɛ a k'a fɔ ko ayi ne ye den ye ani ala bɛ yen nɔ k'a ye ne bange a ye a ma fɔ ko ani a k'u ma ko ayi ne ye ala den ye kama sɔrɔ ne ye a ka baarakɛla ye ani o b'a jira ko ne ye ala ye dugukolo kan n'i ye ne ye i ye ala de ye kama sɔrɔ n ye ala ka baarakɛla ye ani aw b'a fɛ ka ne faga kama sɔrɔ ne y'a fɔ ko ne ye ala den ye nka a ma fɔ aw ka kitabuw kɔnɔ a ma fɔ aw ka kitabuw kɔnɔ ko anw ye alaw dɔ ye a sɛbɛnnen tɛ wa a sɛbɛnnen tɛ wa a sɛbɛnnen don yala a ma sɛbɛn wa mun de la aw b'a fɛ ka ne faga kama sɔrɔ n bɛ k'o fɔ a fɔra ko ni min saniyalen de don a ye ala ja ye ani n bɛ fɛ k'o de fɔ mun de y'a to aw tɛ se ka o faamuya mun de y'a to anw mɔgɔw an bɛ ɲina o kɔ ani kitabu de b'a fɔ aw ye alaw ye ani n'aw b'a fɛ k'a dɔn ala bɛ kuma mɔgɔ min fɛ aw bɛ taga bibulu de kɔnɔ k'a dɔn
anges. matigi be kuma mɔgɔw de fɛ a m'o fɔ mɛlɛkɛw ɲɛna a y'a fɔ mɔgɔw de ɲɛna. Shakataba yakato. Mando barakata do kamaras. Dis avec moi Dieu. Je suis sûr que A fɔ Ala vous n'avez jamais pris le temps de méditer sur le mot Dieu. ani n b'a dɔn aw caman Parce qu'on connaît le mot aw hébreu, caman bɛ i n'a fɔ ne an ma deli ka sigi le mot grec ka Dios. Ala ye Et moi ka a kɔrɔ j'ai ɲini toujours cru que Dieu ça voulait dire créateur ani qui est comme moi. ani ne kɔnɔ Ala ye danfɛn ye fɔlɔ fɔlɔ ne kɔnɔ n'i tun b'a fɔ Ala C'est o pas ye parce danfɛn que les dieux créent. min ye an da Le mot Dieu ani jɔnni tun bɛ o fɛnɛ jɔnni a tun bɛ jɔnni fɛnɛ kɔnɔ ko Ala de ye fɛnw a kɔrɔ ye ka a kɔrɔ ye juge, min bɛ fɛnw da Seigneur, souverain. Ala kɔrɔ tɛ o ye N'est-il pas dit Ala kɔrɔ dans ye votre loi? kiritigɛla J'ai dit, matigi des dieux, vous êtes des magistrats, vous êtes ani des juges, sauf que tu ne a comprends ko ko pas an ye ça, Alaw parce ye que nous, o on kɔrɔ pense anw la ye déclaration de kiritigɛlaw juge ye aujourd'hui. anw ye Les magistrats matigiw d'aujourd'hui, ye c'est pas ça. Les juges mais ont le anw pouvoir hakili la nka anw de créer, hakili la d'appeler les choses à l'existence. Il faut que tu an comprennes tɛ que se k'a kɛ quand o tu as ye créé les cieux et la terre, nka an de bɛ la se même k'a kɛ manière o que ye à an l'heure où kan je te k'a parle, dɔn dans tous les waati pays min du na monde, Ala il ye y a différentes couches dugukolo ni d'autorité. Il y sankolo a da différentes couches de responsabilité. À l'heure où je te parle, dans tous les territoires, a ye il y a des rois, fanka min il y a di des anw chefs, ma il y a des a ye maires, fanga il y a min des di anw préfets, ma il y a waati in des, na il y a a ye des fanga min présidents de di anw conseils ma o régionaux, fanga ka présidents bon de ni conseils fɛn bɛɛ hali départementaux. Il y a plusieurs présidents bɛ yen couches dans maires certains bɛ pays. yen Et même dans des pays où il y a préfets des bɛ rois, yen nɔ il y a encore d'autres rois. u Il y bɛɛ a le bɛ roi de tel village, jamana le roi kelen de tel kɔnɔ truc. Est-ce que quelqu'un me suit? masaw Est-ce que masakɛw quelqu'un bɛ me yen suit? nɔ De la présidents bɛ yen manière, nɔ sur la terre et dans l'univers. Bon, ani o cogoya je suis kelen en na train de faire dugukolo une kan introduction rapidement. Si quelqu'un me suit, il dit Amen. De la même ani n b'a manière, fɛ dɔ ka n dans lamɛn ka ɲɛ l'univers, n'a b'a lamɛn a k'a quand fɔ Dieu a créé amina l'univers, Dieu a kan dirige k'a dɔn l'univers diɲɛ kɔnɔ avec des conseils, waati min na Ala ye diɲɛ avec da des êtres. a ye jɛkulu Et dɔ laisse-moi te da dire une chose. Quand tu entends dans les Écritures, louez le Dieu ani des o dieux, jɛkulu la car il est bon, car sa fankatigiw bɛ miséricorde yen dure nɔ toujours. Il n'est pas en train de ani parler des Ala ka démons, Alaw des ale esprits qui de sont y'o ye déchus. matigi Parfois, y'o de quand on parle de Dieu, on ne pense qu'à l'esprit des eaux, à l'esprit. Oui, en fait, ani kuma c'était dɔ des la dieux. n'an bɛ Aujourd'hui, kuma ils sont devenus des Alaw faux kan dieux parce an qu'ils b'a ont fɔ perdu ko leur nature divine. a Mais bɛ ils ont an gardé kɔnɔ ko leur jinɛjuguw pouvoir de bɛ yen de nɔ a ye juge. Et ce jinɛjuguw sont tɛ eux, les juges iniques, les esprits de territoire, les esprits de famille. Ils sont juges parce qu'ils ont le pouvoir. Ils ont... Ils ont une autorité. Ils ont une capacité de créer les choses. Mais depuis que Jésus a ani se bɛ u ye dépouillé ka les fɛnw da autorités et les ani dominations, a bɛ Satan fi qui ma avait Ala se accès bɛ i ye à ka ce fɛnw conseil da de Dieu, à se cette bɛ Ala assemblée ye de ka Dieu, fɛn a bɛɛ été da viré. ani Il a été viré. Lucifer Il min n'a tun plus ye l'accès. Il ne peut setane plus min tun ye siéger. Les Lucifer ye esprits, les anges déchus ne a peuvent tun bɛ plus o siéger. jɛkulu la a Et tun bɛ pourtant, a tun bɛ Psaume o 82, jɛkulu la verset ale 1, fɛnɛ tun bɛ se il ka dit kuma ka kow waleya nka don dɔ la est-ce que quelqu'un là tu dis Amen? Il dit Dieu se tient a dans ko l'assemblée Ala de Dieu. a jɔlen don Il est juge au milieu a ka des jɛkulu dieux. la Et puis ani maintenant, ale de ye il leur fait des kiritigɛla ba reproches. ye On y va. Jusqu'à quand jugerez-vous avec ani a iniquité y'a daminɛ et ka u aurez-vous kɔrɔfɔ égard à la personne des méchants? Jusqu'à quand allez-vous faire du favoritisme? Jusqu'à quand allez-vous faire des partis pris? Continue mon frère, continue. Rendez justice aux faibles et à l'orphelin. Faites droit aux malheureux et aux pauvres. Malado qui était. Sauvez le misérable et l'indigent. Délivrez de la main des méchants. C'est ça qu'on attend de Dieu. C'était ça le but initial pour lequel je vous ai créé à mon image, selon ma ressemblance. Continue. Maintenant Dieu se plaint. Ils n'ont ni savoir, ni intelligence. Ils marchent dans les ténèbres. Tous les fondements de la terre sont ébranlés. Voilà des êtres a ye que j'avais créés barika à mon dɛsɛlenw ni image, selon ma fantanw tila ressemblance. ka u kisi ka bɔ mɔgɔ Mais ils ont tout juguw perdu. bolo Ils sont corrompus par u tɛ l'iniquité. ko Ils sont dɔn corrompus par u le tɛ péché. fɛn Verset faamu 6. u Maintenant, on bɛ est verset 6. J'avais yalayala dit. dibi la Là, Dieu le dugukolo la dit. Dieu regrette. J'avais dit, vous
ne ko vous êtes tous des aw fils ye du alaw Très-Haut. ye J'avais ko aw dit, c'est ce que bɛɛ j'avais ye dit au commencement, kɔrɔtalen mais parce que vous avez été badenw corrompus ye par l'iniquité. Parce que le péché, il est en train de parler à qui? À la race adamique, à la ani race ala des b'a êtres fɔ humains. k'ale de tun J'avais y'o dit, fɔ vous êtes tous nka des anw fils donna du Très-Haut. Mais vous allez mourir comme des Adam. Vous allez mourir comme des princes quelconques. Mais ce n'était pas ça que j'avais prévu pour vous. Parce qu'au commencement, j'ai dit, quand je vous ai créé, j'ai dit, vous êtes des dieux. C'est-à-dire, j'ai dit, vous êtes des magistrats, vous êtes des juges. Je vous ai doté d'un pouvoir pour exécuter mes desseins sur la terre. C'était ça, le mandat. Et quand Adam a péché, il a été retiré de l'assemblée. Mais la bonne nouvelle, c'est que Jésus est venu nous réintroduire dans cette assemblée des divinités, dans cette assemblée des dieux. C'est là qu'on siège. C'est là qu'on décide du sort de la terre, du sort des familles. Oh, quelqu'un me dit Amen. La Bible dit, Dieu siège. Verset 1. Dans l'assemblée de Dieu, se tient dans l'assemblée de Dieu. Il juge au milieu des dieux. Maintenant, regarde la version d'Arby. La version d'Arby, elle dit quoi? Elle dit, Dieu se tient. Version d'Arby. Dieu se tient dans l'assemblée de Dieu. Alléluia, gloire à Dieu pour la régie. Version d'Arby, on est au verset 1. Verset 1. Dieu se tient dans l'assemblée de Dieu. Il juge au milieu des juges. Acclame Jésus. Toi, tu penses que les juges sont ceux qui sont assis au tribunal en te disant le suivant. Non, au temps biblique, le juge, bon, on n'a pas le temps, mais quand tu vas lire Romains chapitre 13, versets 3 à 4, les juges, c'était des magistrats. Les magistrats avaient des épées pour exécuter les jugements, la colère. Ce n'étaient pas des gens qui donnaient des sentences, c'était des gens qui prononçaient des sentences et qui exécutaient les sentences et qui sortaient leur épée. Tu le trouves dans Romains 13 au verset 4. Si tu me suis, tu dis Amen. Regarde, il dit oui, le magistrat est serviteur de Dieu pour ton bien. Mais si tu fais le mal, crains, car ce n'est pas en vain qu'il porte l'épée. Les juges étaient armés. Ce n'étaient pas des civils avec des robes. C'était des autorités. Ils dirigeaient sur les villes, sur les familles, sur les régions, sur les quartiers, sur les secteurs. Dieu ne parle pas aux esprits. Dieu ne parle pas aux anges déchus. Pourquoi? Il est en train de blâmer dans ce qu'on vient de lire, dans Psaume 82. Dieu est en train de faire des reproches aux êtres humains. Il leur reproche que les fondements de la terre sont ébranlés. Il dit, faites droit à l'orphelin. Jusqu'à quand allez-vous tolérer l'injustice? Jusqu'à quand allez-vous faire du favoritisme? C'est pas pour ça que je vous avais crié pour mettre l'ordre. J'avais dit, vous êtes des dieux, vous êtes des juges, vous êtes des magistrats. Il ne peut pas parler. ani ne y'aw da mun kama ne y'aw da walisa aw ka na yɔrɔw labɛn ne y'a fɔ aw ye alaw ye aw ye kiritigɛlaw ye ne y'aw lasigi walisa aw ka fɛnw bɛɛ saniya ani ne y'aw da dugukolo kan o de kama sankolo ye matigi ta ye nka dugukolo o ye mɔgɔw ta ye ani ne y'aw da kun min na dans tout l'univers, des milliards et des milliards de galaxies, Dieu gouverne l'univers, pas la terre, diɲɛ fan bɛɛ avec un conseil. diɲɛ fan bɛɛ sankolo Et kɔnɔ Paul qui a la révélation, matigi de sigilen bɛ matigi sigilen bɛ dans l'Ancien Testament, on entend seulement le Dieu des dieux. ani poli min ye faamuyali kɛ min yɛlɛla sankolo Dans sabanan la na constellation de Dieu, il y a plusieurs types de créatures. ani layidu kɔrɔ la a bɛ fɔ ko ala ka alaw Chapitre 1, nga layidu au verset kura 15, kan layidu Paul kura dit kɔnɔ à poli propos de de bɛna Jésus, a na a il fara est a ɲɛfɔ ka ɲɛ walisa an k'a faamuya le premier-né kolosikaw de toute la création. sura fɔlɔ la Continue. Juste parce que Paul ale de écrit b'a aux fɔ Colossiens, parce que tu vois, ale à un moment donné, il y a des gens qui disaient que Jésus est un Dieu parmi les dieux. Il est quelqu'un de kolosikaw puissant, fɔlɔ il est a quelqu'un verset 15 d'important, mais il fait partie a b'a aussi, fɔ mais aussi krista des ye êtres ala célestes. Il y a yebali toutes ja sortes de ye créatures célestes, danfɛnw et que bɛɛ la Jésus fait partie fɔlɔ des bangelen créatures don célestes dans la constellation. Paul dit, Jésus n'est pas un parmi les un. Non, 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 parmi la multitude. Non, non, non. ani Je a vais b'a fɔ l'expliquer. ko Ce yesu Jésus dont on krista parle là, celui qui est ale ye venu de celui sankolo d'un corps mɔgɔ humain, dɔ ye il est premièrement nga l'image adamadenw du Dieu cɛla invisible. Le ani an kan premier-né bɛ o de yesu toute la krista min na création. Au ale verset 16, nana il dit, adamaden car en lui, farisogo dis la avec moi, en ani lui, ale ye
ale ye Ah, lui. Car ale de en ye lui dan ont été fɛn bɛɛ la créées fɔlɔ toutes les choses. pangelen En fait, quand tu lis le mot chose, ani ala dans le grec, le mot ala chose, yebali ja de c'est lui second qui a rajouté chose. En vérité, si on veut kama prendre sɔrɔ littéralement, on ale dira, de la car en fɛn lui bɛɛ ont dara été créés tout ce qui est dans les cieux et sur la ani terre, n'an b'a fɛ ka yɛlɛma kama les sɔrɔ visibles et les a invisibles. fɛn bɛɛ Les dara êtres ale humains, de fɛ sankolo tout ani ce qui dugukolo existe kan a été créé par Dieu. fɛn Quelqu'un bɛɛ dit yebali en lui. hali mɔgɔw Les êtres spirituels, mɔgɔw les fɛn êtres bɛɛ humains, dara fɛn bɛɛ min les dara anges, dara après maintenant, il précise, ala car ye en lui ont été olu créés da tout ce krista qui est fɛ dans les cieux et sur la terre. ni Et puis la il dit fɛnw les visibles et les invisibles. mɛlɛkɛw Et puis maintenant dans les mɔgɔw invisibles, il distingue, baganw il explique que, fɛn oh, bɛɛ il explique dara que dans la krista constellation fɛ de tous les dieux là, il explique qu'il y a sankolo plusieurs ani classifications. dugukolo Il dit il y kan a les trônes. ani a Et puis b'a il dit, ɲɛfɔ il y a les, il y a les, il y a ko les hali divinités. sankolo Le la mot grec de divinité, c'est hali alaw kurios. bɛɛ Ça la veut dire il y a les hali seigneurs. masasigiyɔrɔw Et puis la il dit il y a les dominations ou encore principautés du mot grec arkas ou encore arca. ani Arché, ça veut a b'a dire a ceux qui viennent au farafasiya premier fɛn rang. minnu Et puis fɛnw il dit ye ta il y a ani aussi les yebaliw autorités. Il est masaw en train de dire que tout ce qui a été créé, les matigiyaw anges, les kuntigiyaw archanges, les ani chérubins, fangaw u les bɛɛ de séraphins, dara les 24 veillards, fangaw les 4 u êtres vivants, bɛɛ tout ce qui bɛɛ de existe dans dara les cieux et tout ce qui existe sur la terre, mɛlɛkɛw toi, moi, etc. Tout a été créé en ani lui, en bɛɛ lui. Ça fɛn veut dire bɛɛ c'est fɛn lui qui bɛɛ les a portés. sankolo Il ani n'est pas dugukolo la n'importe qui. C'est lui la ne matrice par an bɛɛ laquelle le dara laboratoire qui a permis de les enfanter, an c'est bɛɛ lui. dara C'est ale lui fɛ qui a o créé kɔrɔ Lucifer. Et il krista dit, de ye tout a anw été bɛɛ créé ta o par kɔrɔ lui. ale de ye En lui fɛn ont bɛɛ été la créés. Et fɔlɔ puis il ye dit, ale tout de a ye été fɛn créé bɛɛ la par fɔlɔ ye lui. Et ale pour de ye lui, fɛn bɛɛ la c'est-à-dire fɔlɔ ye par sa main et pour sa gloire. Il est avant toute chose a et fɛn bɛɛ tout sauf dara subsiste en ale lui. ye La raison ale pour fɛ laquelle o Satan, qui kɔrɔ est en train de a faire le tɛgɛ de ye mal, anw il da fait ce a qu'il veut, il nɔrɔ détruit, c'est kama vrai. Mais Satan ani existe fɛn parce bɛɛ qu'il bɛ existe en lui. dara Il ne se ani repent anw pas fɛn de bɛɛ ses anw troncs mɔgɔw et de bɛɛ son bɛ ka appel. ɲɛnɛmaya Même quand ale de Satan a kama perdu le pouvoir, même quand Satan, pardon, quand ani Satan hali s'est corrompu, sitanɛ la a raison bɛ pour yen laquelle nɔ Satan nga n'a pas ale été de y'a da diabolisé, désintégré, hali c'est ni parce que fan tout ce qui a été créé hali a ni été créé pour sitanɛ lui et a a y'a kɔ don maintenu matigi la par lui. hali Ah, ni a il n'est y'a pas kɔ don matigi n'importe la qui. Il ale est bɛ le yen nɔ juste kama juge. sɔrɔ Il est le matigi créateur. de y'a Il da est l'alpha et l'oméga. Il n'est ala pas tɛ une mɔgɔ créature. gansan ye yesu Il est krista tɛ le fɛn créateur. gansan ye fɛn Béni gansan tɛ éternellement. Il ale est de ye celui qui fɛn bɛɛ siège daminɛni ye dans ale de ye l'assemblée des fɛn dieux. bɛɛ laban ye ale de ye an Mais dans da tout l'univers, Dieu a ani ale établi de des entités. sigilen de don Sur la ale de terre, sigilen il de faut que don tu saches, matigi ka jɛkulu b'a au kan commencement, ale de ye fɛn normalement, bɛɛ da sur la terre, sankolo la Satan n'avait ali pas. dugukolo kan C'est parce que an Adam kan k'a dɔn lui a volé fɛn le bɛɛ pouvoir daminɛni na dugukolo la que maintenant, setanɛ sur se chaque t'a ye territoire, sur chaque nga famille, adama de ce qu'on ye appelle les fanga fonctionnaires di familiaux, a ma sur chaque territoire, o de y'a to Satan a des sisan entités o de y'a to sisan an ka denbayaw la an ka jamanaw na setanɛ ka mɛlɛkɛw bɛ des autorités, des princes de ce monde de ténèbres, a bɛ se des ka kɛ esprits méchants dans les lieux célestes. a bɛ se ka kɛ fagaw ye a bɛ se ka kɛ fangaw a bɛ se ka kɛ jinɛw a bɛ se ka kɛ nijuguw De ce que Dieu a fait, Église, il faut a que bɛ tu se ka saches, kɛ à chaque nijuguw fois que tu vois, jinɛjuguw Satan a mis nga i une kan k'a principauté, dɔn mais Dieu aussi ko a une ale sitanɛ principauté. ale nana ka ala de ladege Là où il y a la mer, Satan, nga dès qu'il y a un i poste kan k'a de dɔn médecin, ko mais au matigi commencement, ale sur fɛnɛ leur territoire. bɛ yen nɔ ani Parce que se c'est bɛɛ Adam de bɛ leur a a ye conduit la terre. Les vrais propriétaires, les vrais juges, les vrais magistrats, les vrais ani seigneurs an kan k'a dɔn qui ko avaient adama autorité sur la ye terre. Le dugukolo pouvoir feere de setanɛ commander ma et d'être kama obéi, le sɔrɔ pouvoir d'exécuter dugukolo les tigiya vengeances, c'est de Dieu. fɔlɔ-fɔlɔ C'était pas dugukolo Satan, tigiya fɔlɔ-fɔlɔ humain. Mais quand Adam a dugukolo chuté, tigiya il est devenu fɔlɔ-fɔlɔ a tun esclave. bɛ Jésus est venu mɔgɔ bolo a tun rétablir bɛ la race des adamaden hommes et bolo des femmes a tun bɛ qui sont adamaden les bolo seigneurs nka de la terre. adama Il faut que tu comprennes ça. a ma kaminɛni kɛ Il faut que tu ani comprennes o ça. de fɛ a ye fanga a ye se di setanɛ ma o de fɛ En tout cas, ça tant pis pour toi. ani i Moi, kan j'ai k'a besoin dɔn que tu ko me o racontes. se bɛ i La bolo yesu rédemption krista fɛ a fait de moi le propriétaire légitime de la terre. La rédemption m'a ne y'a rétabli. faamuya ko se bɛ Sur ne la ye terre, je suis ne y'a faamuya ko les se bɛ boss ne ye de la terre. bange ko kura y'a to Les ne y'a démons, dɔn les ko esprits méchants, fanga bɛ les ne esprits bolo des eaux. dugukolo in kan Adam fankan bɛ ne bolo leur a vendu la terre. jinɛjuguw C'est vrai. ani Et les nijuguw propriétaires qui récupèrent la terre, c'est nous.
Adama ye dugukolo feere u ma nga anw de ye dugukolo tigiw ye an kan ka taa an ka tigiya minɛ a la ani n b'a fɔ n bɛ ka min fɔ aw ɲɛna bi aw kan ka aw faamuya kamasɔrɔ an bɛ ni la an bɛ ni la ani n'i b'a fɛ ka Krista sigi ka adamadenya na i ka du kɔnɔ i kan ka yɛlɛ ka gɛrɛ matigi la i kan ka yɛlɛ ka gɛrɛ matigi la i kan ka dɔ fara i ni matigi ka jɛɲɔgɔnya kan ani mɔgɔ caman bɛ yen nɔ an bɛ delili kɛ nka an hakili tɛ ni labara la mɔgɔ caman bɛ yen nɔ an bɛ delili kɛ an bɛ siran an bɛ jurumukɛla ye ani setanɛ b'a ka baara kɛ dibi la k'a sɔrɔ fanga bɛ yen se bɛ anw bolo ka gɛrɛ matigi la ka dɔ fara an ka jɛɲɔgɔnya kan ka setanɛ kɛlɛ setanɛ bɛ k'a ka baara kɛ kamasɔrɔ an tɛ ka wuli ka a kɛlɛ an b'a ɲini matigi fɛ a ka nɛɛma ka anw lawuli an ka wuli tuguni an ka wuli an ka delili kɛ walisa se ka kɛ an ye an ka faga sɔrɔ ko kura ka setanɛ kɛlɛ o mɔgɔ ninnu setanɛ ka baarakɛlaw olu fɛnɛ tun ye alaw ye nka matigi ye u bin dugukolo jukɔrɔ kamasɔrɔ u ma ka a ka kuma laminɛ u tun b'a fɛ ka a yɛrɛ kɛlɛ ani anw bɛ ka siran olu ɲɛ an man kan ka siran n'i bɛ delili kɛ i man kan ka siran n'i bɛ delili kɛ mun de la i bɛ siran n'i bɛ delili kɛ n'i bɛ kɛlɛ kɛ n'i bɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ la i man kan ka siran i ni fankan de kan ka wuli n'i bɛ wuli setanɛ kama n'i bɛ wuli jinɛjugu kama i ni siran man kan ka taa i man kan ka taa ko ayi ne ye mɔgɔ ye ani o kɛlɛ ye ala yɛrɛ ani ala ladegebagaw ka kɛlɛ ye ni la kɛlɛ o ye mɔgɔw mu donna ni la mɔgɔw minnu y'a dɔn mɔgɔw mu b'a dɔn olu fɛnɛ ni la fanga bɛ u bolo mɔgɔ minnu b'a dɔn se bɛ u ye ka jɔ setanɛ ɲɛma ani k'a yira ko se bɛ olu ye ani n'u bɛna kuma u ka du kɔnɔ u b'a fɔ ayi yan ne de ye kuntigi ye ni jamana kɔnɔ ne de ye kuntigi ye aw minnu nana aw ye zonw ye ne de ye kuntigi ye tigiya dugutigiya bɛ ne de bolo ni e t'a kalama ne b'a kalama ko se bɛ ne ye ko tigiya ne ka dugutigiya bɛ ne de bolo mun de la kɛlɛ caman bɛ yen mun de la kerecɛn caman bɛ yen nɔ mun bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ u ka ɲɛnɛmaya la kamasɔrɔ gɛlɛya bɛ kamasɔrɔ u bɛ ka taa ni la kɛlɛ la delili dɔrɔn tɛ ni la kɛlɛ la ni la kɛlɛ i kan ka dɔn i ye mɔgɔ min i bɛ jɔ i bɛ ɲɛsin setanɛ ma ka fɔ a ye ko se t'i ye ne ka du kan bilen se t'i ye ne ka du kɔnɔ ne ye ala dɔ ye n ka du kan n ka jamana kɔnɔ n ka kin kɔnɔ dugukolo sanfɛ ne tɛ mɔgɔ gansan ye ani matigi y'a fɔ ko n sen bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ a yɔrɔ ye ne ta ye ani n b'a dɔn ni jamana ye ne ta ye ne ka du ye ne ta ye ani ne nana ko kura ka o yɔrɔ tigiya ta
ani kana Krista ka sesoro ko dira ani na ye ɲininkali kɛ i ye jɔn ye b'a fɔ ne ye Yesu Krista dɔgɔnin ye ne ye Yesu Krista dɔgɔnin ye i tɛ se ne na ni nana ni gɛrɛla ne na n bɛ na i fangan cɛ ani Setanɛ ale tɛ wara yɛrɛ ye kana ne lajɛ ko ne ka dɔgɔn ne fanga bɛ ne na i ɲɛ bɛ ne na ne ye mɔgɔ ye nka ne yɛrɛ ye wara ye ka tɛmɛ e kan ani n'u b'a fɔ ko an ka wuli ka taa a kama i b'a fɔ ayi a ma se n ka kɛlɛ n bɛ wuli ka n jɔ dɔrɔn k'a fɔ Yesu Krista tɔgɔ la kama sɔrɔ ne tɛ mɔgɔ gansan ye i kan ka dɔn k'i tɛ mɔgɔ gansan ye n'i dalen don a la k'i tɛ mɔgɔ gansan ye a fɔ amina. Il faut que ce soit assez. Je ne suis pas n'importe qui. I tɛ se ka baara kɛ n'i t'a dɔn i se min bɛ i bolo. Vous êtes des dieux, des magistrats, des juges, des seigneurs. Ani Ala tun y'a fɔ an ye Alaw ye. Kiritigɛlaw, dugutigiw yɛrɛ ye anw de. Nka anw bɛna anw jɔ i n'a fɔ mɔgɔ gansan ani o de b'a to an bɛ bi kamasɔrɔ an bɛ delili gansan kɛ delili ka ɲi nka i bɛ kɛlɛ kɛ ni kɛlɛkɛminɛn 7 ye ani i bɛ delili kɛ i bɛ yɛrɛ ne tɛ tɛrɛmɛli kɛ ni kɛlɛ la ne tɛ tɛrɛmɛli i b'a kɛ ni sɛbɛ ye wuli i ka dɔn k'i ye masa ye i ka masaya lawuli C'est un combat entre juge et juge. Ni la kɛlɛ kiritigɛlaw ni kiritigɛlaw ka kɛlɛ de don. Si tu as compris que les juges, Dieu, c'est magistrat. Luka sura 18. Il y avait dans une ville Luka un juge qui ne craignait point Dieu et qui n'avait sura 18 a verset 18. les esprits des eaux. On lui dit lâche ma famille, lâche mon mariage. Il dit non. On lui dit j'appelle le salut de ma famille. Ta famille ne sera pas sauvée. Je refuse la mort prématurée. Il dit tu vas quand même y passer. Des juges iniques. Satan, les anges déchus, les esprits de territoire, des familles. A ko kiritigɛla dɔ tun bɛ dugu dɔ la a tun tɛ siran Ala ɲɛ a tun tɛ mɔgɔ si jate. Moi, je ne suis pas n'importe qui. Je viens avec des prérogatives divines. Ani mɔgɔ minnu bɛ se ka kɛlɛ ka Sitanɛ kɛlɛ an kan k'a dɔn Faites-moi la guerre. i kan k'a dɔn ko se bɛ i ye i bɛ na k'i ka du minɛ Sitanɛ na aw bɛ se ka ne kɛlɛ baasi t'o la nka aw k'a dɔn ko matigi de bɛ ne ɲɛ minɛ ani n b'a dɔn k'aw tɛ se ne na aw bɛ se ka ne kɛlɛ nka aw bɛ sa a bɛ ne kɛlɛ ka aw bɛ sa. Mais tu ne peux pas dire ça si tu n'es pas un intime, mon frère. Ani n bɛ kuma mɔgɔ min bɛ n lamɛn n bɛ kuma o de fɛ Tu peux répéter ce que tu as entendu. nka e tɛ se k'o fɔ Ce que je te dis là. kamasɔrɔ i ma gɛrɛlen tɛ Ala la e ye min mɛn i b'a fɛ k'o fɔ nka i ma gɛrɛlen tɛ Ala la. Abraham, physiquement, était sur la terre. Mais en esprit, il est rentré dans cette assemblée. Dieu a dit, Ani jɛkulu dɔ bɛ yen nɔ ah non, je me tiens obsession. Ibrahima Loin de toi. mɔgɔya la tun bɛ dugukolo kan nka a ni la a sigilen bɛ Ala kɛrɛfɛ a jɛɲɔgɔnya tun bɛ ale ni Ala cɛ la ani a sigilen Ala tun b'a ɲininka ne tun b'a fɛ ka nin dugu in a tiɲɛ ani Ibrahima ko sabali kana na nin dugu tiɲɛ ani i tun b'a ka fɔ a ko yala ni mɔgɔ 40 bɛ nin jamana kɔnɔ minnu saniyalen de don i tɛna o jamana tiɲɛ wa ani a ko a ma ko n'o o bɛ yen nɔ n tɛna o jamana tiɲɛ ani o jɛkulu bɛ yen min sigilen bɛ Ala cɛ la
mini ala de kuma ani ni ba don be no ku ibe se ka do no ibe kasi dabla ibe kasi dabla mundi la ne ka nyana maya te ka tanye mundi la te ka furu mundi la te ka di soro ani matigi be ka nyini mo mu be fe ka yele ka do fara ale ni u ka je nyogonya te abeka o mo le nyini mo mu be se ka yele kama soro mo chama be no te se ka yele u tɛ se ka yɛlɛ u dɛsɛlen de don ani mɔgɔ min tɛ se ka yɛlɛ o ye kama sɔrɔ ni senu tɛ u kɔnɔ walisa i ka se ka yɛlɛ i bɛ ni senu de ɲini i bɛ ni senu wele n'i dusukun bɛɛ ye taa ni ne ye ka yɛlɛ ka dɔ fara ne ni ala ka jɛɲɔgɔnya kan kana to n ka kasi dɔrɔn kana to n dusukun ka ɲɛnɛsi dɔrɔn a to n ka koba waleya ani n b'a fɛ mɔgɔw minnu bɛ fɛn yɛlɛma diɲɛ in kɔnɔ n k'a ye olu cɛ la kana to i ka kɛ mɔgɔ gansan ye Yuba tun bɛ deli kɛ nka Yuba kun tɛ o jɛkulu la ani a tun t'a dɔn o tun bɛ yen fo don min na ala ko Yuba ma Yuba wa yala i bɛ yɛlɛ wa i sigilen don i bɛ kasi dɔrɔn ka deli kɛ mun de la i tɛ yɛlɛ ka dɔ fara i ka ɲɔgɔnya kan yala don dɔ la i wulila k'a fɔ sɔgɔmadafɛla ka to a ka sigiyɔrɔ la la dimension des consacrés, la dimension des amoureux, la dimension des intimes. Il y a une responsabilité qui m'attend. Si tu ne montes pas siéger dans l'assemblée de Dieu, Satan va faire un carnage dans ta vie, un carnage dans ta famille, un carnage parmi tes enfants. Et pendant ce temps, tu es en train de dire, comme la femme de Job, maudit Dieu et meurt. Dieu n'y est pour rien. C'est un ebe ka tieni ke ika dimbaya la. C'est un ebe ka tieni ke ika du kono. Ibe fe ka kuma ina fo Yuba kibe na ala konia ibe na ala dankan ka sa kanano ke ite mogo gansan ye ni bebe ka ke kama soro ima yele ka do fara ni ala ka jɛɲɔgɔnya kan on ne monte par la prière c'est vrai mais on monte en étant préparé an bɛ kuma an bɛ yɛlɛ cogo di an bɛ yɛlɛ deli fɛ o ye cɛ ye an bɛ yɛlɛ i bɛ labɛn i b'i yɛrɛ labɛn i tɛ yɛlɛ k'a fɔ ko ayi n bɛ ka taa kɛlɛ kɛ ayi mun ɲɛ minɛnen don ni senu fɛ olu de bɛ yɛlɛ ka kɛlɛ kɛ nɛma kɛ n ye matigi nɛma kɛ matigi Kandi bro santara ba shintere bro satara ba ke bro santara bosh ni ba bro sam nema kenye matigi nema kenye matigi pour le peu qu'on a dit ce qui compte c'est pas de tout retenir. Ce qui compte, Père, ndusuku nye yele la parole. Anye fitini mi fobi Je deviens ce que je suis déjà dans la iye mi visible. famuya o nafate ola nafa be mi na matigi ba fɛ nka kɛ min ye ni na nka kɛ o ye a to n jɔlen bɛ yɔrɔ min na n ka yɛlɛ ka tɛmɛ o kan n jɔlen bɛ yɔrɔ min na matigi dugukolo in kan bɔ o yɔrɔ la i ka taa ni ye ni la a to n ka gɛrɛ i la matigi ala ka jɛkulu la walisa n fɛnɛ ka dɔ fɔ fanga di ma se di ne ma matigi ani an ka wajuli bana an b'a fɛ an ka delili kɛ an ka ɲini matigi ka nɛɛma kɛ an ye Oh, fais-moi grâce. Fais-moi grâce. Fais-moi grâce. Ce que le Père regarde. Nema kanye matigi. Des vies dépendent de moi, de ma capacité à monter. Le salut de ma famille, de ma ville, de mon pays dépend de ma capacité à monter. Ne me laisse pas être comme Job.
ne ka Et c'est du la maman qui ka se plaignait. Qu'est-ce que j'ai fait? banke Job, ko kura tu n'étais pas là. ni ne de Tu ka n'étais fa pas là. Où kana ton ka étais-tu quand kɛ je commandais yuba le matin? ɲɔgɔn ye Est-ce que tu es venu a tun bɛ siéger? kasi Où don o étais-tu? don n ye Est-ce mun que de tu as kɛ fixé sa place à l'aurore? Est-ce yuba que tu i t'es tun levé tɛ le yen matin nɔ avant l'aurore? e tun bɛ Est-ce que tu as min e revêtu tun les bɛ min armes e d'un tun bɛ min magistrat? tuma Le min na magistrat ne est tun bɛ armé. ka Il a les fɔ armes de Dieu. dugu ka Ce jɛ n'est pas un e tun civil. bɛ min yala i fɛnɛ y'i Est-ce ta que tu as fɔ les armes yala sur i toi? y'i ka masa fini don Les armes, c'est yala pas i pour ka tout le masa monde. fini don wa Les armes, c'est pour ceux qui ont pratiqué le dépouillement de yala leur i ka vie, masa kɛlɛ le i renouvellement de ka l'intelligence, kɛlɛkɛminɛnw b'i bolo le wa revêtement de l'homme nouveau. Les armes, c'est pour ceux qui ont quitté la mentalité des forteresses et des déserts, qui ont endossé yala et i ka embrassé hakili la kuraya wa mentalité de Canaan. Les armes, c'est pour la génération Josué, ceux qui ont fini avec la légèreté, l'impudicité. Ce sont des hommes et des femmes qui sont prêts à en découdre et à kɛlɛkɛminɛn aller tɛ prendre bɛɛ leur ta ye territoire. Ils savent qu'il y a des kɛlɛkɛminɛnw tɛ entités bɛɛ sur ta leur ye territoire, mais ils ne sont pas kɛlɛkɛminɛnw ye effrayés. minnu Ils ta savent ye que c'est eux, olu les min véritables wulila propriétaires ka de jɔ leur famille, ka de leur jɔ quartier, de leur setanɛ ville. ɲɛma Aya, minnu Ibada, tɛ siran Ilaba, setanɛ ɲɛ Okoto, olu b'a dɔn Malasi, Akato, dugutigiya ye olu de ta ye Maya, minnu tɛ siran Ibra, setanɛ ɲɛ Sakataya, minnu b'a dɔn Odo, dugutigiya Peyade, ye olu de ta Ibra, ye Soka, Anea, Maya. 30 secondes, 30 secondes, 30 secondes, lève la voix. Oh, dis à Dieu, fais-moi grâce. Anamaya, fais-moi grâce. i kan bɔ delili kɛ i k'a ɲini matigi fɛ a ka nɛɛma k'i ye i fɛ kɛnɛ ka don o jɛkulu la Fais-moi grâce de venir occuper ma position, de quitter la dimension des hommes terrestres, d'embrasser la dimension des a to hommes matigi n ka n célestes. sigiyɔrɔ dɔn a tigi a to n ka n sigiyɔrɔ dɔn Dans ton intimité, afin d'occuper ma position de Seigneur, ma position d'autorité. Ah, Mayade, Yanade, Yadosie. matigi nɛɛma kɛ n ye a to n ka dɔ fara a to an ka dɔ fara an ka jɛɲɔgɔnya kan nɛɛma kɛ n ye n ka don nɛɛma kɛ n ye n ka don i ka jɛkulu la matigi Dans le nom de Jésus, fa la fa ne me laisse pas fa où je suis. yesu Emmène-moi, krista tɔgɔ la fais-moi monter nɛɛma kɛ n dans ye les hauteurs ka na ne pour to occuper n bɛ yɔrɔ min na dans taa ni n l'assemblée, ye le yɛlɛ conseil ni n ye de Dieu, sanfɛla la ka sigi des n vies, sigiyɔrɔ la des nations, jɛkulu la des destinées, jɛkulu la i cɛ la alaw cɛ la matigi matigi fais-moi grâce, mɔgɔw je t'en supplie. duguw jamanaw Quel que soit bɛ ka ne de kɔnɔ u bɛ k'an kɔnɔ ne ka se ka que yɛlɛ le résultat nɛɛma kɛ n soit ye atteint, que le Christ a mana soit kɛ formé, kuma o kuma que min l'homme bɛ di céleste a soit to manifesté, mun que bɛ le Dieu waleya qui a à o ye l'intérieur krista apparaisse krista dans mon époque, krista dans ma génération, sankolo pour ma exécuter o ka la waleya vengeance, ne les kɔnɔ desseins ani du ala min Seigneur, bɛ ne et kɔnɔ pour punir o ka ye les juges o ka iniques, ye n assis ka sur ma jamana na famille, walisa assis sur ma vie, i ka baara ka assis sur mon waleya territoire. walisa Fais-moi grâce, n ka réveille-moi setanɛ kɛlɛ cette semaine setanɛ ka dans le baarakɛlaw nom kɛlɛ de minnu bɛ ka Jésus. n ka denbaya kan minnu bɛ baara kɛ n ka minnu bɛ ka n ka baara kɛlɛ min bɛ n ka denbaya kɛlɛ min bɛ n ka jamana kɛlɛ yesu krista tɔgɔ la n ye delili kɛ yesu krista tɔgɔ la ni nin delili kun ye ta ye a fɔ amina amina Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Amen, amen à ta parole. Oh, amen, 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 amen. Oh, amen, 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 amen. Nous disons amen à ta parole. Amen aux choses que tu nous as dites. Amen, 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 amen. Nous t'acclamons, Seigneur Jésus. Alléluia. Gloire à Dieu. Quelqu'un donne un bon amen à Jésus.
Nɔrɔ ka d'a ma tigi tɔgɔ Alléluia. kan. Dɔ bɛ Amen, se k'a amen. fɔ amina Yesu ye wa? Quelque chose est sur le point d'arriver. Haleluya. Quelque chose est sur le point d'arriver. Amina. Je ne sais pas si vous saisissez un peu tout le volet Fɛn dɔ bɛ prophétique na waleya. qui Fɛn dɔ bɛ na kɛ i ka sous-tend ɲɛnamaya la. ce thème. Là, en écoutant l'apôtre, N b'a dɔn n'aw bɛ ka je viens encore nin wajulu ninnu vraiment un autre bɛɛ aspect la de ce concept. bɛɛ faamuya. Pas Nka simplement waati min na ne rester tun bɛ ka Pasteur Ivan dans lamɛn, l'intimité, dans sa présence, ne yɛrɛ mais ye aussi exercer nin le jamakulu juge. faamuya cogo Et c'est de wɛrɛ cela qu'il ye. parle en disant la création entière Jɛɲɔgɔnya ani Ala ka et elle jɛɲɔgɔnya attend dɔrɔn cette faamuyali tɛ. révélation. Ces hommes et ces femmes parvenus à cette dimension. Le temps arrivé, Ani les temps sont diɲɛ proches. bɛɛ bɛ Et ka Dieu entend ces a choses. Et il est en train Ala de de susciter ɲini ces hommes et ces sisan. femmes. Quelque Ani an chose est b'a en train fɛ d'être bâti anw en de toi. ka o faamuya Quelque chose est kosɛbɛ. en train d'être bâti Ani en toi. waati sera, Ce ne sera ni par ta waati force, sera ni par ton an ka intelligence, wuli, mais par waati son sera esprit. Par Ala son denw ka esprit. wuli. Alors pendant qu'il parlait ces choses, je vais Ani faire a tɛna le kɛ i ka flux. fanga Il dit, fɛ, c'est ta grâce a tɛna qui kɛ va i nous ka élever. dɔnniya C'est fɛ, par ta nka a grâce, bɛna kɛ par ta ni grâce. senu fɛ. Pas par notre Ani force, waati min mais na par tun bɛ ta ka nin grâce en kuma nous. fɔ, Est-ce que ne tun quelqu'un bɛ doit ka dire, peut donner fɔ un bon amen à matigi Jésus? i ka nɛɛma de fɛ, Laissez la i vie bɛna de an Dieu ɲɛ se minɛ i ka manifester nɛɛma de fɛ. au A travers tɛna de kɛ nous. an fanga Laissez fɛ, la vie mɛ de a bɛ Dieu se kɛ manifester au matigi travers de ka nous. nɛɛma de fɛ. Amen, amen. K'a to La vie Ala de ka Christ en toi va se ɲɛnɛmaya manifester ka par nous. waleya an ka Je ɲɛnɛmaya voudrais que fɛ. nous puissions rendre grâce à Dieu Amina, pour amina. cette parole qu'on a reçue. Krista ka ɲɛnɛmaya ka Merci, waleya mon i ka Seigneur Jésus. ɲɛnɛmaya la. Mɔgɔ ka Alléluia. Krista ye i ka Alléluia. ɲɛnɛmaya la. On va prendre des Ani an b'a entrées fɛ de prière. Et j'ai vraiment ka reçu un barika tel da de la Ala grâce. ye Et vous nin savez, le wajulu chiffre de la kosɔn. grâce, c'est le chiffre 5. Ani La n'a bɛ grâce. fɛ ka enveloppe La ta, an grâce. bɛ enveloppe ta. La grâce. Amen. Ani aw b'a Priez dɔn par nɛɛma rapport ka à ton offrande de 5. ani aw b'a dɔn nɛɛma bi ye numero 7nan ye. Avec le chiffre 5. Bon, je commence par le plus petit. Ani an b'a ɲini bi ka o ɲinifɛn kɛ, o ɲinifɛn di ka kɛɲɛ ni o ye. Ani n mana hakɛya fɛn fɛn min fɔ, n'a bɛ bɛn n'i ta ye, i b'a fɔ amina. Alléluia. Amen. Amen. Hali ni min b'i bolo, i b'a fɔ ko o ka dɔgɔ. Hali ni dɔrɔmɛ 10 de don. Hali ni dɔrɔmɛ 10 de don. Ani i b'a dɔn o bɛɛ de ka wari ye, i bɛ fɛ k'o di. A mana kɛ hakɛya fɛn fɛn, a mana kɛ fitinin ye cogo o cogo, i kan ka nisɔndiya. N'i b'a fɛ ka 1000 de di, a fɔ amina. N'i b'a fɛ ka 100,000 di, k'a fɔ amina. Hali n'a sɔrɔ i bɛna di don wɛrɛ 500,000. 10,000,000. I bɛna kɛ bi de wa i n'a kɛ don dɔ? I bɛna kɛ don dɔ walima bi de don? Je reprends encore 50 millions. Ani mun b'a dɔn a se b'u ye, u k'a to olu ni Ala cɛla u bɛ se ka o fɔ. 1,000,000, 1,500,000. Ani n'i b'a dɔn a b'i kɔnɔ k'a kɛ i y'a fɔ matigi don dɔ la matigi n bɛna 1,100,000 don i ka Ala bato so kɔnɔ. Ani an bɛ delili kɛ u ka waleya ka ɲɛnɛmaya la Yesu Krista tɔgɔ la. An bɛ se ka yɛlɛ tuguni wa? 5 milliards. Toi, tu veux faire ça un jour pour Jésus. Ni 1,100,000 tɛmɛna, joli de bɛ yen? Yala e bɛ se ka 5 di wa Yesu Krista ma? Yala e bɛna sɔn ka o kɛ wa? Yala i bɛna sɔn ka o kɛ wa? N'i bɛ sɔn ka o kɛ don dɔ, i tɛgɛ 2 kɔrɔta. Ani n'a b'i kɔnɔ sɛbɛ la, Ala ka to o ka kɛ. I ka ɲɛnɛmaya la, i ka o ye fo siɲɛ 5, i ka a se ka k'i ye. Ani tiɲɛ na, miliyari se bɛ mɔgɔ caman ye.
ani ne y'a ye u caman tun bɛ wari di walisa olu yɛrɛ ka ɲɛnɛmaya ka labɛn ani aw b'a ye o mɔgɔ ninnu bɛ yɔrɔ caman jɔ ka ekɔli jɔ ka dɔgɔtɔrɔsow jɔ nka u tɛ foyi kɛ egilizi ye nka an bɛ delili kɛ o mɔgɔ sugu caman ka kɛ egilizi kɔnɔ ka egiliziw jɔ ka nili kɛ egilizi fɛnɛ ye walisa mɔgɔw ni ka di Yesu ma. Ani sisan n bɛna dili kɛ mun bɛ fɛ ka nili di ka dili kɛ. Par rapport à ce que tu as décidé. Ça, c'est les offrandes de 5. Si tu ne veux pas faire une offrande de 5, tu veux faire juste une offrande libre, sans le côté 5, ce n'est pas la peine de lever la main. Tu viendras tout simplement Munu b'a fɛ ka et tu feras ton offrande. dili kɛ ka daminɛ. Munu b'a fɛ ka dili kɛ ka daminɛ 100,000 ka taa 5,000,000 la. Aw bɛ se ka aw tɛgɛ kɔrɔta. Enveloppe bɛna di aw ma walisa aw bɛna se ka o nili fɛn di o nili kɛ. Ani o waati la an bɛna an ka dɔnkili da ani o waati la I b'i ka nili di. Nous semons pour dire Seigneur Jésus, ce n'est ni par ma force ni par mon intelligence. Ani ni nili bɛna kɛ Ala ye mun b'a to an bɛ yɛlɛ sankolo la. Ani an bɛ ni nili kɛ ka jira Ala la Yesu Krista ne ka dɔnniya tɛna to n bɛna yɛlɛ nka e de ka nɛɛma fɛ ne bɛna se ka yɛlɛ ka dɔ fara ne ni e ka jɛɲɔgɔnya la. An b'a ɲini aw fɛ k'aw wuli k'aw jɔ ani an k'an ka niliw di. I ka nili fɛn minɛ I bolo ani deli kɛ n fɛ a fɔ matigi n'i ka kuma mɛn ani n b'a dɔn ka fanga tɛ n ka dɔnniya tɛ nka I ka nɛɛma ani I ka fanga fɛ n bɛ yɛlɛ a bɛ n kɔnɔ ka yɛlɛ n b'a fɛ ka yɛlɛ ka dɔ fara n ka jɛɲɔgɔnya kan n b'a fɛ n fɛnɛ ka kɛ Alaw ka jɛkulu la o matigi n'i nili fɛ n dalen don I ka fanga na n b'a dɔn a se bɛ I ye ka taa ni ne ye sanfɛ ka sigi aw cɛ I cɛ la Yesu Krista tɔgɔ la amina dɔ k'a fɔ amina Yesu Krista tɔgɔ la amina. Ani don dɔ la ne tun bɛ n ka so ani o dɔnkili nana ne kɔnɔ I n'a fɔ n ka dɔnkili caman mun bɛ na n kɔnɔ ani nin dɔnkili bɛ ka ne n bɛ fɛ ka min fɔ Ala ye ani n dalen don a la ko nin kuma in fɛnɛ a dɔnkili fɛnɛ bɛ I kɔnɔ a kumaw fɛnɛ bɛ I kɔnɔ ani I b'a fɛ ka gɛrɛ matigi la n b'a fɛ ka gɛrɛ matigi la n b'a fɛ ka gɛrɛ I la ani mun ka di I ye ka o faamuya k'o dɔn ani ka o kɛ I n'a fɔ muso a cɛ ye ka gɛrɛ I la ka gɛrɛ I la. À toi seul je déclare ces paroles qui bouillonnent au fond de moi. Je désire être plus près de toi, plus près de mon Seigneur. Je veux être si près de toi, saisir les désirs de ton cœur pour refléter ta présence. Comme une épouse pour son époux. Plus près, plus près, plus près de toi. Je veux être plus près, intime, intime, Intime de Jésus. plus près de toi, Jésus. Intime, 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 intime de mon époux. C'est les bails de Randa Rababouche.
Raidis glorianda rababus. Alléluia. Je veux être plus près de toi, afin que ta vie déborde en moi. Parle-moi de ta gloire. Tu t'es sacrifié pour moi, mon Dieu. Et moi aussi je viens et je me livre entièrement. Seigneur, je suis amoureux. Je vais avancer avec toi. Être plus près de toi, mon Dieu. Plus près. Intime de moi. Aïe, plus près de toi. Intime de Jésus. Plus près. Seigneur, donne-nous de nous approcher de toi. Que ta grâce brille en nos vies, Jésus. Jésus, de mon époux, je veux être près de toi. Intime de mon époux, je veux être plus près de toi, Jésus. Plus près de toi, je veux être touché ton cœur, mon Dieu. Intime de Jésus. Alléluia, quelqu'un peut acclamer Jésus. Donnez-moi amen à Jésus. Intime de mon sauveur. Amen, amen, amen. Dis avec moi juste le refrain. Plus près de toi. Intime de mon sauveur. Plus près de toi. Intime de mon époux. On peut le dire ensemble, plus près. Si c'est ta prière, tiens-toi debout avec moi et dis-le au Seigneur. Intime de mon époux. On y va. Plus près de toi. Intime. On le dit encore, plus près de toi. Intime. On le dit encore, plus près de toi. Intime de Jésus. C'est ma prière. Plus près de toi. Intime de mon. Alléluia. Quelqu'un acclame Jésus. Amen. Gloire à Dieu. Et nous pouvons bénir Dieu encore. Et pendant que, juste pour nous préparer à recevoir notre deuxième intervenant de ce soir, je sais que tu sais c'est qui. Juste rappeler que les différents prédicateurs, enseignants sont venus avec des ouvrages. Et là, je vois de très beaux livres de l'apôtre Ivan Kastanou. Norakada matilika ani ambena laben yani ankanga wajuli kala flana. Amen. Donc je les découvre avec Anwaji kala flana tana. Amina anga pasteur Ivan Kastanou ka gafe ujira. Ani gafe kuraw do be nere tunta do gafe u seveninu ani nere beka ulaje nere beka u Jésus san chen folo do na fo o kaye. quand je vois le livre même
Ani fɔlɔ o ye Amen. da naani Alors, sitanɛ je bɛ vais don reçu da de min grâce fɛ déjà. ka L'année cɛnni kɛ i ka dernière, ɲɛnɛmaya la c'est ani n b'a fɛ aw ka o ɲini ka a handicap san du leader qui ani ni aide bɛ o à gafe ninnu la ye croissance ne yɛrɛ du b'a fɛ ka a ministère. kalan Un livre pour tous les ani a serviteurs de kun Dieu nana qui ni nin veulent gafe ye salon servir le nka aw kan Seigneur. k'a san n'a Donc t'i celui-là bolo aussi, on a l'a en ɲini 2 volumes. On l'a en 2 volumes. Amen. Et puis, ani mɔgɔ fɛn fɛn min bɛ baara kɛ ala ye mɔgɔ fɛn fɛn bɛ ala ka matigi ka baara kɛ a kan ka o nouvelle gafe version, nin nouvelle ɲini sortie. Maintenant, ça a suffit. fɔlɔ ni a Il faut filanan que bɛ yen ça nɔ change. Le livre de tous ceux qui sont révoltés pour servir Jésus. Amen. Et ça, peut-être, c'est un de mes préférés. Je le trouve ani nin gafe tɔgɔ sisan a ka ɲi tan un message pour changer. yɛlɛmali kan ka kɛ Sortir des prisons ani nin intérieures. gafe ye mɔgɔ fɛn fɛn min diminen don u b'a fɛ ka ala ka baara kɛ À tous les ani nin gafe nin laban ye min ale de ka di ne ye kosɛbɛ toutes les formations pour la délivrance, la guérison, k'a la bɔ restauration de l'âme et de i l'esprit. yɛrɛ ka kasow la Amen. Que le nom du Seigneur soit béni. Alléluia. ani an yɛrɛ kan ka an ka egilizi kan ka a bɛɛ de ta kamasɔrɔ ale ka ɲi nɔ ni la kurayali ani Alors, il n'est plus à ni la présenter. kurayali kama Alléluia. Ce matin, ani ni la kɛnɛyali fɛnɛ kama ani n tulo tɛ aw ka amina la dɛ yala aw nisɔndiyalen tɛ su in na ni wajulu la ani an bɛna an ka wajulikɛla laban wele ani sɔgɔmada in na tiɲɛ yɛrɛ la sɔgɔmada in na ani ala y'a fɔ cogo ani pasitɛri y'a fɔ cogo min na a bɛ i n'a fɔ an bɛ ka wajulu kelen kelenw kɛ ani an bɛ se k'a fɔ ko ni bɛ ka kuma anw bɛɛ de fɛ kamasɔrɔ ne bɛ ka kuma minnu kan ani n bɛ ka hali jaw minnu ta ka o kumaw fɔ a wajuliw kɛ a yɛrɛ bɛ ka kuma o wajuli ni o ja kelen kan ani tiɲɛ yɛrɛ la ni senu b'a fɛ an ka kuma o kan ani n b'a dɔn n bɛ ka min la ani n b'a dɔn n bɛ ka min kuma fɔ ye sisan i y'a faamu ni mɔgɔ min don kaban kamasɔrɔ ale ye gɛlɛya caman caman ye nka a tora matigi fɛ a tora matigi la a tora ani matigi ka jɛɲɔgɔnya la walisa ka ala ka baara kɛ ani an bɛna to video ka tɛmɛ ka an ka bisu in na wajulikɛla aller dans l'intimité si tu ne fréquentes pas le lieu secret de la prière. Je viens maintenant de ta présence. Fais-moi voir ta gloire. Fais-moi voir ta puissance. Nous sommes sur le point d'atteindre une nouvelle altitude dans l'intimité de Dieu. Mesdames et messieurs, attachez vos ceintures. L'intervenant du jour est un intime de Dieu, oint par l'Esprit pour proclamer la sainteté et l'amour de Christ à travers les nations. Même si les hommes t'abandonnent, il y a quelqu'un qui ne t'abandonnera jamais. Ces enseignements sur la sanctification et la puissance de l'Évangile ont amené un nombre incalculable de personnes à vivre une relation authentique avec Dieu. Il est le pasteur principal de l'église La Compassion, située à Kinshasa, en République démocratique du Congo, et le leader de la communauté, centre de réveil, d'évangélisation, de formation et de mission, qui compte aujourd'hui plusieurs extensions en Afrique, en Europe et au Canada. Son ministère se distingue par une onction puissante dans l'enseignement, l'utilisation efficace du digital et un engagement tangible dans les œuvres sociales. Peuple de Dieu, êtes-vous prêts à monter dans l'intimité de Dieu? Acclamons le Seigneur et accueillons l'apôtre Marcelo Tounassi. Alléluia. Alléluia. Que Dieu soit béni. an ka jɛ ka an ka pasteur Marcelo Tounassi bisimila nin waati in na an ka tɛgɛrɛ fɔ an ka a bisimila an cɛ la alléluia Acclamons vraiment le Seigneur. ani an bɛ
Dubata matigi shuina. Merci Ani ambe tegere pour fo Pasteur l'invitation. Ivan Kastanu ka C'est pour moi wajuli toujours feneye une aka grande kumai. bénédiction que d'être à vase d'honneur. Être à Abidjan est une Aoniche. bénédiction pour moi. Alléluia. Ani ambe Et je vous apporte les salutations de barka l'Église La amba Compassion fo dans le monde ambe entier. barka da matigi Pasteur Mohamed Merci. Sanoguna musoe. Ani ba fo oye mabe Mon duba message do ne aujourd'hui, ye ce ka sera ke sur le peuple en Côte lutte. d'Ivoire yano. Ani ba mbenka église la compassion Dis à foli ton le voisin, ase prie lase en langue. auma. C'est ça mon thème. Dis-lui, prie en langue. Ani bishuina neka wajili bina ke ka kuma ka kankura fo ka kuma kankura la. Nuna afo isigi nyoma ka Et ceux qui n'ont deli jamais ke prié en kana langue, aujourd'hui vous allez aller à deli l'école ke de kana la langue en un jour. ani Par le bishuina Saint-Esprit, ambina vous allez vous exprimer en deli notre ke langue. kana. Il y aura beaucoup de baptêmes dans le Saint-Esprit. Ani Ici, ça va munu être ma un deli signe ka de la oke puissance. bi au be nata Je vais akalanso descendre la là-bas, on va kile prier kele en kono. langage chez nous 10 minutes. Ni senu la au be na kuma kankura Nous la. allons vivre la puissance de la chambre haute. Ani batiseli chama bina ke ni senu na ani ini yoro bina ke Frère du voile, ni senu ka fanga ji sigi yoro ye. deviens. Ani ambe na sanfela sangolo ka ni senu waleya ambe na oye dugukolo kan ani Il t'invite au travers du voile. ani aba fɔ ye ka gɛrɛ a ka jɛɲɔgɔnya la yɔrɔ min na fɛn bɛɛ ka di fɛn bɛɛ ka ɲi. Il nous invite au travers du voile, là où tout devient parfait. Il nous invite au travers du voile, là où tout devient parfait. Il te dit, monte ici, monte ici, monte ici. Je te ferai voir ton avenir. Il te dit, monte ici, monte ici, monte ici. Je te ferai voir les choses cachées. Il me dit, monte ici, monte ici, monte ici. Je te ferai voir ton avenir. Il me dit, monte ici, monte ici, monte ici. Je te ferai voir ton avenir. Il te dit, monte ici, monte ici, monte ici. Je te ferai voir, je te ferai voir ton avenir. Il me dit, monte ici, monte ici, monte ici, monte ici, monte ici. Je te ferai voir ton avenir. Il me dit, monte ici, monte ici, monte ici, monte ici, monte ici, monte ici. Je te ferai voir ton avenir. Il me dit, monte ici, monte ici, monte ici, monte ici, monte ici. Je te ferai voir ton avenir. Il me dit, monte ici, monte ici, monte ici, monte ici, monte ici. Je te ferai voir ton avenir.
une dame. Shalom, shalom. Il ne dit pas que je vais venir. Non, non, non. Oui, je suis là. Il te dit monte ici. Redebezinde de boshata la baya. Monte ici. Il te dit monte ici. Tu m'emmènes dans tes profondes. Tu m'emmènes dans ta sainteté. Alléluia. Tu m'emmènes dans tes profondes. Tu m'emmènes dans Dans ta ta sainteté. Amen. Dans tes Dadabo Suntaraba Sheterebo Santaraba Yarabo Suntarebo Shanda. Arabo Santaraba Sheketeria Dadadadadabo Santarabos. Erebos Sarababush, Kansarabain, Terebos. Rebros Santarababos, Cantarabos, Terebos, Santarabas, Sako, Terebos, Sunta. Yarabos, Terebos, Catarabos, Terebos. plus de toi, Seigneur, plus de toi, plus de ta Niderebo Santa la brochantele brosu katara da bo shendere bros. discernement de ta voix, Plus de toi, de ta volonté, yes, Seigneur, plus plus de toi, plus plus de de toi, discernement Seigneur, de plus ta de voix. toi, plus de ta ressemblance, plus de toi, Rebo chantale rebo santa da ba sheketeria bo santa rabe. Ikatare rebo chandele bro sukatara rabo shendele bros. Iale bro santere rebo sankataria le bro chanta. Plus de toi, Seigneur Jésus. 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 nous te désirons, Saint-Esprit. Nous prions que tu puisses magnifier Jésus. Donne-moi, Père, ton onction pour communiquer ta parole et tes oracles. Je te prie, Père, glorifie ton nom. Et que tous ceux qui ne confessent pas ta sainteté soient Ambe iko nisenu. Ambe iko nisenu. Ika amu. Ika wajulika lamu. Walsa akeka kumafo. Natigi nora kada itoroka. Ani fenfen mite noro da itoroka. Oka latien. Ani dusukun be ka laben ki ka kuma lamen. Yesu Krista kom. Yesu Krista torola.
Yesu Krista tɔgɔ la. Amina. Okay. Adarabos, Teribos, Andelibos, Santayaba. Yebos, Andelibos, Santadarabos, Delibros, Catari, Arabos, Delibros, Satarabash, Fekete, Alebros, Santarabash, Delibros, Santarabos, Irabos, Santadarabos, Delibos, Sarabash, Delibros, Elebos Sarabash, Elebos Sarababa, Elebros Santariarabos, Terecus Sarabash, Debos, Catarabos, Sarabos, Catalabros, Elebros, Catarabos, Elebros, Catarabos, Yedebos Catariarabos, Lebros cantaria da bose de lebros chande lebros anada da bros anada bros cantaria da lebo Yebos ante bos atala da bos ya da bos zarababa ya da bos ante lebe ya be ba me ya me de bos cantaria bos de bos cantaria da bos chante da bos de bos cantaria da bos chante I n'a fɔ sanji n tulo bɛ san kan na sanji kan na n tulo bɛ sanji mankan na sanji mankan n bɛ sanji ko fɔ la n bɛ sanji ko fɔ n bɛ kunu ni sanji ko fɔ n bɛ kunu ni sanji ko fɔ matigi ko ko n k'a fɔ ko sanji bɛ na egiliziw kan san fiɲɛba ala deli san fiɲɛba i ka ala deli ɲɛnamaya sɔrɔ i ka ala deli ɲɛnamaya sɔrɔ i ka ala deli tasuma sɔrɔ i ka kuraya i ka ala deli ɲɛnamaya la ni sɛnu mako bɛ nin sanga la walisa a b'a fɛ ka min kɛ a ko kɛ i tɛ si kɛ a barika matigi don dɔ la ne tun bɛ ka Kenneth Hagin ka gafe kalan a tun ye kuma dɔ fɔ min ye ne ka ɲɛnamaya yɛlɛma a ko n'a y'a a faamuya ko muli bɛ ka dɔgɔya ka ɲɛnamaya la
a bɛ Ala deli kan kura la fo heure 1 ani a bɛ kitabu kalan heure 1 ani a bɛ Ala deli tile bɛɛ kɔnɔ n'o kɛra muli bɛ kɔse ka na o cɛ in ale tun bɛ se ka bon bɔ mɔgɔ la ni o mɔgɔ sugu ye o gundo fɔ i ɲɛna heure 1 ka kuma kankura la heure 1 ka Ala ka kuma kalan ani Ala ka sɛbɛn bɛ kɔsegi ka na o gundo sifa bɛ sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la matigi fɛ matigi ka mɔgɔ minnu bɛ u b'a f'i ye k'u bɛ Ala deli kosɛbɛ kankura la u bɛ Ala deli kosɛbɛ kankura la u bɛ Ala deli kosɛbɛ kankura la bi kankura fɔli o kɛra ko nɔgɔman dɔ ye ni aw bɛ église ka tariku kalan a bɛna fɛn dɔ faamuya église kelen ka misɛnnu na baptiseli bila église kɔsɛgira k'o ɲini mɔgɔw sunna mɔgɔw kasira mɔgɔw kulela matigi nɔfɛ walisa matigi ka u la baptiser misɛnnu na ko kura cɛw i n'a fɔ papa Semur olu bɛ Ala deli fo heure 12 walisa misɛnnu ka baptiseli ka na u tun bɛ yɔrɔ min na o yɔrɔ fara Ala ka sɛbɛya la ani mɔgɔw y'a daminɛ ka kuma kankura la mɔgɔw tun bɛ ka na ka bɔ diɲɛ fan bɛɛ walisa ka na o baptiseli ni la baptiseli sɔrɔ o yɔrɔ dɔgɔyara o la u ye yɔrɔ wɛrɛ ɲini sirabaw kan hali ni dɔ tun y'a sen bila o siraba in kan a tun bɛ baptiser misɛnnu na kabini k'a ta o yɔrɔ la tasuma manana o yɔrɔ la ka taa se farafinna ani farajɛla bɛɛ la misɛnnu baptiseli ka kuma kankura la n y'a ye kibaru duman fɔla baw i n'a fɔ Renard Bonke minnu tun bɛ ka kuma mɔgɔ miliyɔn fɛ misɛnnu la baptiseli la Renard Bonke Cher Osborne Jimmy Swaggart u tun bɛ se ka nin ko ninnu kɛ cogo di ka sɔrɔ misɛnnu tɛ olu de bɛ sira dɔn min bɛ taa sangaso la a fɔ ni senu a fɔ ni senu ne bɛ yan ne bɛ i nege bɛ ne la ne ka ɲɛnamaya yɛlɛma Yesu jira ne na cogoya wɛrɛ la fa yira ne na denkɛ yira ne la ne ɲɛw dayɛlɛ ne dayɛlɛ o bɛna kɛ i la su in na ka Ala deli kankura la o bɛ mɔgɔ ni Ala kɛ teri ye ka Ala deli kankura la o bɛ mɔgɔ ni Ala kɛ teri ye Yesu y'a fɔ Marika sura 16 la ko kabako filɛ nin ye minnu bɛ tugu mɔgɔ kɔ minnu dara ale la ko u bɛ kuma kankura la u tɛ jinɛw gɛn dɔrɔn dɛ nka u bɛ kuma kankura la u bɛ jinɛw gɛn o kɔfɛ u bɛ kuma kankura la Yesu ye a layidu ta a ye kankura fɔli layidu ta i n'a fɔ a ye jinɛ gɛnni kuntigiya di église ma cogo min na a ye kankura fɔli layidu fana ta i n'a fɔ a ye église kɔrɔtali layidu ta cogo min o ye layiduba de ye mɔgɔ man ka min bila kɔfɛ aw minnu bɛ kuma kankura la k'a kɔrɔ aw kana aw yɛrɛ bali ko kɛ
a ye ŋuna a nɔfɛ a y'a nege minɛ bi su in na ne kan tɛ sini ma n kan bɛ bi su in de ma n b'a f'i ye ko n'a kɛra i ni mati ka teriya o bɛ yɛlɛma i bɛ se k'a fɔ i tɛ se ka fɛn minnu f'a ye ka tɛmɛ i bɛ se k'olu fɔ yanni ne k'a daminɛ ka kumakan kura la ne tun b'a ye ko ne ka ala deli u dafalen tɛ fɛn dɔw tun bɛ ne dusukun na ne tun b'a fɛ k'o fɔ nka o kuma tun tɛ ka na ne ka swahili tun tɛ ka se nka ne ye kankura fɔli daminɛ rɛdaba shɛka ta rababababa o wagati la ne y'a ye n ko ne ka minɔgɔ banna fɛn dɔw bɛ yen nɔ i bɛ fɛ ka minnu fɔ matigi ye nka n'i bɛ kuma tubabukan dɔrɔn na n'i bɛ kuma i lingala ni swahili gansan na nka olu tɛ se k'o fɔ ka ɲɛ nka n'i y'a daminɛ ka kan kura fɔ i bɛ se o sanga la sanga dafali barikadali sanga dafali ani aladeli sanga dafali i bɛ se o la nka i k'a dɔn ko kan sifa caman bɛ yen mɛlɛkɛw ka kan bɛ yen an bɛ min fɔ o kan i b'o de ta ka ala deli ani kan sifa caman bɛ yen nɔ o fana bɛ ta ka ala ka kuma fɔ kankura dɔ bɛ yen nɔ min bɛ di mɔgɔ ma ka ala deli kankura dɔ bɛ yen min bɛ di ka ala ka ci fɔlenw di ani kan bɛɛ tɛ se ka yɛlɛma matigi bɛ kuma kan dɔ di ma o ye e ka ala deli kan dɔrɔn ye e mako t'a la ka o yɛlɛma o ye ni ala ka teriya ye ani kan dɔw fana bɛ yen nɔ olu bɛ kiraya kuma de fɔ ani o mako bɛ kan yɛlɛmali la an bɛ ala deli k'i k'a fila sɔrɔ Je prie que Dieu te donne les deux. Que Dieu te donne une langue pour prier. I ka kuma i bɛ kuma tubabukan na i bɛ kuma kankura la ka tila ka kuma tubabukan na i ye min fɔ k'o kɔrɔ fɔ o bɛ se ka kɛ i bɛ se k'a mɛn dɔ bɛ se ka kuma e bɛ se k'a mɛn faransɛ la ani ka a kuma kɔrɔ fɔ a fɔ nilifɛnw ni sanu ka nilifɛnw o nafa ka bon n'i bɛ ala deli kan wɛrɛ la i mago t'a la k'a dɔn i bɛ ka min fɔ munna ne bɛ sinsin o ko la barisa mɔgɔ caman tɛ kuma kankura la u b'a fɔ ko n bɛ ka mun de fɔ n t'a faamuya ne t'a dɔn i bɛ ka gundo de fɔ i ka hakilitigiya o tɛ foyi faamuya la hali n'i tɛ k'a faamuya a bɛ ka min fɔ da ni sanu na kama sɔrɔ mɔgɔ ale tɛ se ka Yesu nɛni nka n'i bɛ kiraya kuma fɔ kankura la i mago b'a la ka o ka yɛlɛma ni mɔgɔw m'a faamuya ko nɔrɔ ka da ala tɔgɔ kan u b'a fɔ cogo di ko amina o de y'a to e kan ka ala deli walasa k'a faamuya wagati jumɛn i bɛ ala deli ani wagati jumɛn i bɛ kiraya kuma fɔ n'i bɛ ala deli kankura la n'i bɛ kiraya kɛ kankura la wagati dɔ la i b'a ye k'a fɔ ko i bɛ ka ala deli ka sɔrɔ i bɛ ka kiraya kɛ ala bɛ fɛ k'o d'i ma bi ne b'a dɔn cogo min na kankura fɔ ye ne ka ɲɛnamaya yɛlɛma a ye ne ka ala deli ɲɛnamaya minɛ ne bɛ se ka ala deli heure 10 ka sɔrɔ ma sɛgɛn aw minnu bɛ ka ŋuna ka wagati caman kɛ matigi ɲɛkɔrɔ ka se ka ala deli ni i bɛ ala deli kankura la i bɛ se ka kalo 1 kɛ i datugulen so kɔnɔ i bɛ ala deli la kama sɔrɔ i ni o de bɛ baara kɛ wagati
Et là, c'est l'esprit qui est activé. Yesu ye layidu ta mɔgɔ bɛɛ ye minnu bɛna da ale la k'u bɛna kumakan kura la ani bɛna jinɛw gɛn kɛwalew sura 2 u b'a fɔ ko u donnen sangaso kɔnɔ k'a makɔnɔ ni matigi ye layidu dɔ ta i kan k'a bonya Église bɔnɛna fɛn dɔw la kama sɔrɔ a tɛ ka o bonya Église sanga dɔw Église bɔnɛna sanga dɔw la kama sɔrɔ u ma o sangaw bonya ni Ala ye fɛn dɔ layidu ta ye o bonya ani i ka sɔngɔ sara bi danaya bi ni dara la ko min bɛ na kɛ i la o bɛ kɛ i la hali n'a sɔrɔ la i tun bɛ kuma kan kura la i bɛna don kan kura sanga kura wɛrɛ la k'a to n bɛ ka Ala deli dɔw yɛrɛ sɛgɛnnen don kan kura fɔ la matigi bɛna u ka kan kura kuraya kama sɔrɔ chrétien dɔw bɛ yen nɔ u tɛ kuma tuguni kan kura la. Dieu va restaurer ta langue. Dieu va restaurer ta langue. Car il y a des chrétiens qui ne prient plus en langue alors qu'ils sont parlés en langue. K'u to o sangaso kɔnɔ o yɔrɔnin kelen na u bɛɛ y'a daminɛ ka kuma kan kura la ka kɛɲɛ ni sanu ye min di u ma u tun tɛ k'a fɔ ko da do di da ayi yɔrɔ min na matigi b'a fɛ ka kan kura di ma a bi i fa ani sanu na fɔlɔ ni fara ani sanu na i bɛ kɛ i n'a fɔ i sulen don ni sanu na mɔgɔ minnu falen don gulɔ la olu bɛ mɔgɔw nɛni mɔgɔ minnu falen don ni sanu na olu b'a fɔ ko pɛrɛkɛtɛtɛta i tɛna a karaba i bɛna a sidɔn ko sɛbɛya dɔ bɛ na da i nɛn kan min b'a to i bɛ kuma i bɛ taa sira dɔ fɛ i tɛ sira min faamuya nka a to i ka taa o yɔrɔ de don alléluia alléluia ne baptisera ni sanu na k'a sɔrɔ ne bɛ k'a fɔ dɔrɔn de alléluia u tun bɛ ka kuma Ala ka kuma fɔ k'ale tun b'a fɛ k'a fɔ ko alléluia dɔrɔn k'ale ko alléluia a fɔ alléluia alléluia o yɔrɔnin kelen na u y'a daminɛ ka kuma kankura la ka kɛɲɛ ni sanu ye min di u ma ani dɔw y'a daminɛ ka to ka baara kɛ ni kankura sifa caman ye a bɛ se ka kɛ ko don min yɛrɛ la i baptisera ni sanu na nilifɛn o ye kiraya kuma de ye Ala deli o ye danaya tamasiyɛn de ye matigi b'a fɛ k'o di bi tuma dɔ la ni matigi b'a fɛ ka i sen don ni sanu ka nilifɛnw na a ko nɛgɛ o ye de ka kuma kankura la u kumana kankura la u ye kiraya kɛ u kumana kankura la u ye kuraya kɛ aw minnu bɛ ka ŋuna ni sanu ka nilifɛnw nɔfɛ a ye kankura fɔ bonya a ye Ala deli kosɛbɛ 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 Ala kankura la Kɛwalew sura 10 verset 44 i n'a fɔ Pierre tora o kuma na ni sanu jiginna mɔgɔw bɛɛ ka fɛn o fɛn tun bɛ k'o kuma lamɛn mɔgɔ o mɔgɔ y'o ye u bɛɛ dabali banna k'a ye k'a fɔ ko ni sanu ka nilifɛn dira Ala dɔnbaliw fana ma wagati o wagati Ala ka kuma na ni an bɛ kuma ni sanu ka baptiseli ko la ni i b'a fɛ ka kuma kankura la i kan ka nege ni sanu baptiseli nɔfɛ bi mɔgɔ caman bɛna baptiser ni sanu na o bɛ kɛ ni spaki tamasiyɛn ye e b'a fɔ ko spaki la ne baptisera ni sanu na
ne ka ala deli ɲɛnamaya yɛlɛmana ne ka ne ni matigi ka jɛɲɔgɔnya yɛlɛmana o bɛ kɛ i la bisu na aleluya aleluya ani kɔrɔne lajɛ a ma hali mɔgɔ ma tɛgɛ da a kan ka ala deli a y'a daminɛ ka ala deli kan kura la ni matigi minɔgɔ b'i la ala b'a fɛ ka min kɛ e bɛ se ka kɔn o ɲɛ Quand tu as soif de Dieu, tu peux même précéder ce que Dieu fera. Quand tu as soif de Dieu, ton esprit peut déjà comprendre la fin du culte et entrer dans ce que Dieu a bɛ fɛ i ka kan kura fɔ ka kuraya Aujourd'hui, Dieu minnu ka kan kura fɔ réactiver ta langue. Il veut te minnu yɛrɛ b'a fɔ ka kɔrɔ a bɛ olu ta kɔrɔta a b'olu ta yɛlɛ sanga kura la i kun bɛ ala deli kan kura la i bɛna deli fo mini heure 5 i bɛ ala deli kan kura la wagati bɛɛ siɲɛ dɔ la ne welela ka taa Martinique ne ka mobili bolila o tun bɛ kan kura fɔ tuma bɛɛ a bɛ kan kura fɔ tuma bɛɛ awɔ i bɛ se ka don o sanga kɔnɔ i bɛ se ka don o sanga kɔnɔ ani matigi bɛna o di ma bi a fɔ ko amina ne bɛ yan nɔ walasa k'i labɛn matigi b'a fɛ ka min d'i ma i k'o sɔrɔ acte soit kɛwalew soit 19 cidenw taalen Efɛsi u ye kalanden dɔw sɔrɔ a y'u ɲininka ko yala aw ye nisanu sɔrɔ u ko an ma deli ka nisanu yɛrɛ kumakan mɛn a ma deli k'a mɛn ko nisanu bɛ yen nɔ u ɲininkara ko aw batizera jɔnni ka batizeli la u ko k'an batizera Yohana batizelikɛla ka batizeli la o min ka batizeli bɛ kɛ ni nimisali ye o kuma kɔfɛ u batizera nisanu na Paul kelen k'a bolo da u kan nisanu nana jigi u kan ani u kumana kan kura la ani u ye kiraya kɛ u kumana kan kura la ani u ye kiraya kɛ ko yanɔ hali ni mɔgɔ 2000 de bɛ aw bɛɛ b'a sɔrɔ aw bɛɛ b'a sɔrɔ aw bɛɛ b'a sɔrɔ i n'a fɔ ne tɛna se ka maga aw la ale yɛrɛ bɛna maga aw la ale bɛna maga aw la i bɛna kan kira kan i bɛna kiraya kɛ ani i bɛna kuma kan kura la ne dara kitabu la ne dalen don kitabu la sisan de ne tɛ makɔrɔni kɛ foyi ka se sini ma ka sɔrɔ ka da la n bɛ matigi makɔrɔna bi de matigi b'a kɛ bi. Car je n'ai pas demain pour croire en la Bible. Et je m'attends qu'aujourd'hui, Dieu le fasse dans ta vie. Aujourd'hui. Aya lajɛ. Kɔrɔntɛkaw sura 1. N'i bɛ kuma kan kura la i tɛ kuma mɔgɔ fɛ i bɛ kuma ala de fɛ. Kama sɔrɔ i bɛ ka min fɔ mɔgɔ si t'a dɔn. I bɛ ka gundo de fɔ jɔn bɛ fɛ ka gundo fɔ i bɛ ala deli dɔ fɔ ni i ni ye waati dɔw la i bɛ fili nka n'i bɛ ala deli kan kura la i ka ala deli dafalen don e b'a miiri ko i b'a miiri tuma dɔ la ni gɛlɛya b'i la a bɛ k'i kɔnɔ ko wari ko de gɛlɛya b'i la nka o b'a sɔrɔ ko ni jugu de kɛlen bɛ ka gɛlɛya lase ma n'i ye ala deli kan kura la i ka ala deli bɛ dafa mɔgɔ min bɛ ala deli ni a hakilitigiya ye o ka ala deli dan b'o la nka ni mɔgɔ min bɛ ala deli kan kura la o bɛ gundow de fɔ a fɔ gundow ni mɔgɔ min bɛ ala deli ni gundo ye o tigi fana bɛ kɛ gundola mɔgɔ ye o la dibi fanga mɔgɔ tɛ se ka se sɔrɔ i kan u tɛ se ka kuntigiya ta i kan o de y'a to setani tɛ sɔn ala deli kan kura ala deli ma
Satan combat la prière en langue parce que ceux qui prient, Ika ala deli kankura ala deli ala kunu ibe ala deli miniti kele miniti fla ravive cela. Ibe clé beba ite ala deli kankura la o e cheni de ka ni nema bain soro ka soro itika obla barala un gâchis, un gaspillage que d'avoir une telle grâce sans l'utiliser. Korintikaw folo verset 10 ko ne be ala deli kankura la ani ne ka hakili tigiya o langolondo ne ka hakili tigiya barka ka dogo a langolondo ngani ni o miye misanu ka shibonye ni ba fe ka to ini be fe ki ni la kodon ala deli kankura la mogo dɔw utu ni yɔrɔ dɔn ni de i ka ɲɛnamaya fanba ye fan nafamanba i bɛ se ka ala deli kankura la i dusukun yɛrɛ la i bɛ se ka ala deli kankura la i dusukun na i bɛ lajɛ dɔ la e yɛrɛ ɲɛ b'a la ko fɛn dɔ bɛ yen min bɛnnen tɛ i b'a daminɛ ka kuma kankura la mɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ ala deli kankura la k'u to sunɔgɔ la i bɛ se ka dɔnkili da yɛrɛ kankura la i bɛ se ka dɔnkili da kankura la ani a tɛ fɔ ko i filila o dɔnkili datɔ la a bɛna di ne ma a ye Paul lamɛn a ko ne bɛ barika da matigi ye kama sɔrɔ ne bɛ kuma kankura la ka tɛmɛ aw bɛɛ kan église Korinte église tun falen don nilifɛnw na nilifɛn 9 bɛɛ kun dafalen bɛ Korinte église kɔnɔ nka Paul ko k'ale bɛ ala deli kankura la ka tɛmɛ u bɛɛ kan Paul tun ye Korintikaw ka kuntigi ye a ye baara kɛ n'u bɛɛ ye a ye ala deli kankura la n'u bɛɛ ye o kɔfɛ a ye baara kɛ n'u bɛɛ ye kankura b'a to i ka se ka jaabi ɲumanw sɔrɔ kankura b'a to i ka se ka jaabi ɲumanw sɔrɔ Ciden Paul ko ale ye baara kɛ ka tɛmɛ o bɛɛ kan ale ko tɛ nka ala ka nɛɛma de ko don ni mɔgɔ tɔw bɛ ala deli miniti 30 e bɛ ala deli heure 1 na ni mɔgɔ tɔw bɛ ala deli heure 1 na e bɛ ala deli heure 2 fɛn min ye nafama ye o di matigi ma Paul ko n bɛ kuma kankura la ka tɛmɛ aw bɛɛ kan a ko n ye cɛ dɔ ko dɔn a yɛlɛla ka taa sankolo la n t'a dɔn n'a b'a farikolo la walima n'a b'a nin de la ne t'a dɔn a ye ko baw mɛn n'i bɛ kuma kankura la a b'a to ni sanu ka fɛnw jira i la i tɛ minnu dɔn fɛn baw fɛnw hakilitigiya yɛrɛ tɛ se ka min faamuya i bɛ jaabi ɲuman sɔrɔ n'i bɛ ala deli kan wɛrɛ la i bɛ jiraliw sɔrɔ n'i bɛ ala deli kan kura la kan wɛrɛ la i bɛ se ka fɛn fɔ i da tɛ se ka min fɔ wagati dɔw la fɛn ala deli dɔw tun bɛ ne dusukun na i n'a fɔ kuru i n'a fɔ ne tun b'a fɛ ka fɛn dɔ ci ka bɔ n dusukun kɔnɔ a tun bɛ yen a tun b'a fɛ ne ka taga a tun bɛ i n'a fɔ ne ka taa kulu sanfɛ ka taa kule yen nɔ fɛn dɔw bɛ yen nɔ kuma tɛ se k'a fɔ nka i ka kulekan o b'a to a bɛ bɔ ne ye min fɔ sisan e t'a dɔn nka ne ye fɛn dɔ de fɔ o de y'a to i tɛ se ka kuma kankura la ka kɛ mɔgɔ gansan ye fo i ka kɛ fatɔ ye mɔgɔ minnu ka ko bɛrɛ bɛnnen don u b'a fɔ ayi ne tɛ kuma kankura la n'o tɛ mɔgɔ bɛ na ne bara bɔ wagati sera i ka kan ka don sanga la sanga min bɛ taa n'i ye
et de ton manque de puissance. Amina fo. Il est temps que tu puisses entrer dans une dimension qui t'amène à amener le ciel sur la terre. Donne-moi Ko un Nigérian be kuma kankura la cogo min na ne b'o fɛ kosɛbɛ n'i y'a ye a bɛ k'i b'a fɔ ko u bɛ ka vodu bato u b'a fɔ ko pourquoi tɔtɔ Alléluia. Comme s'il lançait des bombes. yala e bɛ Adeboye dɔ bɔ wa yala e bɛ Oyedepo bɔ wa e b'a fɔ ko master bɛ ne bolo ne tɛ se ka kuma kankura la ko dɔgɔtɔrɔw bɛ yen nɔ minnu bɛ dɔgɔtɔrɔya la fo siyɛn 3 olu bɛ kuma kankura la. Il y a des gens qui sont bidoc, tridoc, mais qui parlent en d'autres langues. Jette ton orgueil de côté. N'i bɛ mɔgɔ dɔw fɛ i tɛ se k'a fɔ a ye min b'i dusukun na aw ka jɛɲɔgɔnya dan b'a la kankura b'a to k'i dɛmɛ kankura b'i dɛmɛ i ka se ka kuma Ala fɛ i bɛ kan ka min fɔ a b'i dɛmɛ ka Ala bato faransikan o b'a fɔ dɔrɔn matigi a barika ne bɛ ka ne ye Ala den ɲini Ala fɛ Ala ye den di ne ma ne b'a fɔ dɔrɔn ko Ala a barika k'a sɔrɔ ni ne bɛ kuma kankura la ne bɛ a caman fɔ a bɛ se ka kɛ i bɛ ka o kankura min fɔ o bɛ ka fɔ ko a barika a farikolo ko la a barika a kolo ko la a barika. Merci pour ses muscles, merci pour ses os, merci pour son cerveau, merci pour walima i bɛ ka Ala deli batoli ye Ala batoli min bɛna kɛ i bɛ ka Ala deli i b'a fɔ ko matigi a barika batoli ko la nka e bɛ Ala deli n'i bɛ Ala deli kankura la a bɛ se ka kɛ u bɛ k'a fɔ ko matigi Duba Jonathan ye Duba ye minnu bɛ sorona dɔn ni Ala deli kɛ a ye kuma kankura la a ye kuma kankura la minnu bɛ sorona dɔn ni Ala deli kɛ a ye kuma kankura la ni i ye kankura n'i bɛ sorona dɔn ni Ala deli kɛ k'i tɛ kuma kankura la a ɲini ne yɛrɛ tun ye suruna doni Ala delikɛla ye ne yɛrɛ tun ye wajulikɛla ye nka ne tun tɛ kuma kankura la ne tun bɛ mɔgɔ dɔw kan mɛn olu bɛ ka Ala deli kankura la ne bɛ a fɔ ko aleluya ni an bɛ kɛnɛ min kan i bɛna kuma kankura la an bɛ kɛnɛ min kan i bɛna munumunu bi i ka don bi i ka don a fɔ ko amina ani ne tun ka ne to n ka dina sira miiriya la kankura tun bɛna ne ta ne an ye sun kɛ an ma ji min an ma dumuni kɛ. On est allé en retraite. 2 jours à sec, sans boire, ko sans manger. Pendant 2 jours. An ye Ala deli don fɔlɔ la foyi ma kɛ. Don filanan a ko On prie le premier jour. ko n bɛ ka dɔn ko ni sanu bɛna maga mɔgɔ dɔw la n'a y'a fɔ kabini a y'o fɔ dɔrɔn ne y'a mɛn ko titi ne ko n ayi ne ko Ala ni e don a ka kuma ne kana se ka a bali ne y'a daminɛ ka tɔgɔ ko titi n bɛ fɛ ka Swahili kan fɔ n tɛ se n bɛ fɛ ka faransɛ fɔ n tɛ se ne y'a daminɛ tuguni ko baba ne ka kankura fɔ daminɛ kɛra baba ne y'a daminɛ de i n'a fɔ baba a daminɛ ten o kɔfɛ a bɛ na reggae marcha ka ta da baba sɛ ka ta nka ne taalen retraite la ne ye kankura fɔ Setani ko ne ma ko a bɛ dan église la
dɔw de bi ten u bɛ kankura fɔ église la mais n'u taara so u t'a fɔ kama sɔrɔ a b'u kɔnɔ ko kankura bɛ dan église la nka i ka ɲinifɛn de don a dira i ma de i bɛ se k'a fɔ yɔrɔ bɛɛ ne tun bɛ ka fɛn dɔ ɲɛfɔ tuma dɔ la mɔgɔ minnu batisera ni sanu na u tɛ kuma tuguni Et je vais expliquer quelque chose. Souvent, les gens qui sont a baptisés kɛra n'a fɔ a daminɛ ne parlent plus en langue après. Parce qu'ils aimeraient que ça se passe comme la première fois. La première i fois, bilara la de tu es mais a laban forcé. e de b'a latigɛ Mais la deuxième fois, c'est toi, on dit je parle. i n'a fɔ misali C'est toi qui décides. mɔgɔ o Et tu mɔgɔ ye crées nɛgɛso pas, mais boli tu parles ce qui est. a daminɛ mɔgɔ bɛ nɛgɛso kɔ minɛ i b'a fɔ ko minɛ ka ɲɛ dɛ Pour tous ceux qui ont roulé à vélo, ils savent min bɛ que la première fois, on te tient, n'est-ce min pas? b'i kɔfɛ tuma dɔ la a b'a fɔ k'a y'i minɛ k'a sɔrɔ a m'i minɛ et puis wagati dɔ la a bɛ k'i kɔnɔ k'i minɛnen don i bɛ to ka Il te tient. Et puis il tient plus. Mais i c'est bɛ pas to ka que tu penses que nɛgɛso boli c'est lui qui te nka tient. n'i y'a Et puis il te jateminɛ lâche. ko Tu i causes minɛnen avec tɛ i bɛ l'autre, bin il est resté. Et puis quand tu regardes, tu tombes. ni i sera ka Et puis il te dit, i ba mais sigi tu as nɛgɛso pu. kan Mais dɔrɔn quelque chose arrive bizarrement dans i le mago t'a la cerveau. tuguni Une mɔgɔ fois que k'i tu as minɛ pu garder l'équilibre en ayant deux pneus, a le daminɛ cerveau ni retient. ni Tu sanu reprends batiseli encore le fana vélo, bɛ ten a et puis daminɛ là, tu n'as i bɛ besoin to de k'a fɔ personne. titi Il en est titi de même. a La bababa première fois, o kɔfɛ ni quand ça commence, i bɛ caman fɔ n'i sera so et quand tu arrives à la maison, i bɛ datugu ne fana y'a kɛ ten ne selen ka so ne ye datugu moi c'est ce que j'ai fait quand je suis rentré à la maison. n y'a daminɛ ko tete bababa ne ko a bɛ yen a bɛ yen a bɛ yen ne sunɔgɔra dugu jɛra ne ko bababa ne ko a bɛ yen ne taara église la ne dalen ba dɔ n yɛrɛ la Le matin, o wagati c'est là. Alors je suis allé à l'église très fier. an tun bɛ boli ni sanu nilifɛnw de nɔfɛ On n'était pas fiers pour une nouvelle chaussure. an tun bɛ boli sanga kuraw de nɔfɛ ne tun b'a fɔ ko ne kumana kankura la an tun bɛ waso ni o de ye ne kumana kankura la sisan nɔ aw bi denmisɛnninw aw bɛ waso ni aw ka vɛsi n'aw ka samaraw de ye ni an ka wagati la ni mɔgɔ tun ma kuma kankura la u b'a fɔ k'u tɛ furu k'u bɛ denmisɛnninw na batiseli ɲini fɔlɔ mɔgɔ bɛ ka furu ɲini sisan nɔ an tun bɛ denmisɛnninw batiseli de ɲini ni tun ma kuma kankura la a bɛ kɛ i b'a fɔ i dangalen don nka bi o tɛ foyi k'aw la a b'a fɔ hali ni ne ma kuma kankura la denw bɛ ne bolo ne furulen don Moi, je suis marié, même si je ne parle pas la langue. e J'ai des mako enfants, b'a la même si je parle la langue. e mako b'a la o e mako bɛ ka denmisɛnninw kɔlɔsi n'i ka kankura ala deli Tu as besoin de protéger ses enfants en parlant de don dɔ la ne n to kankura fɔli la matigi ko ne ma ko n bɛ se k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma ne ko han n ko ne Et un jour, Dieu m'a dit, tu peux communiquer ça aux autres. Ah, j'ai pas aussi ne ala ɲininka ko kibaru duman fɔ la baw b'a fɔ kɛ cogo min na yala ne fana b'a kɛ tan matigi ko awɔ Là, j'avais 21 ans. ne Oui, toi aussi tu peux. J'ai dit, ah non. Il m'a dit, tu vas prêcher sur le baptême dans le Saint-Esprit. J'étais président des jeunes. J'ai dit, prêcher sur le baptême du Saint-Esprit. Et ça va arriver. Oui, ça va arriver. Et si ça n'arrive pas, on dit jamais si ça n'arrive pas, ça va arriver. Quand tu prépares un service de puissance, pas de doute, ça va arriver. J'arrive. Thème, on attendait toujours la repentance. J'ai dit aujourd'hui, je vais vous parler du baptême dans le Saint-Esprit. I n'a fɔ beni in pasteur Marcelo bɛ wajuli kɛ ani kan dɔ b'a fɔ n tulo kɔnɔ wajuli kɛ k'a ɲɛ foyi tɛna kɛ ani bɛ wajuli kɛ sitanɛ bɛ kuma dɛ ani I b'a ye ko n'i bɛ siran n'i bɛ ka siran I bɛ wajuli sama ka taa ani matigi ko ne ma wajuli tigɛ ani sisan ko matigi ni n jɔ ani fɛn bɛɛ bɛ mɔgɔw bɛ k'an kɔnɔ kamasɔrɔ n'i bɛ wajuli kɛ I bɛ kumaw dɔw fɔ I kan k'a jira pour que a ka walisa ka waleya n'o tɛ mɔgɔw tɛ da la ani n ye n jɔ mɔgɔw bɛ k'an lajɛ mɔgɔw ɲɛ jɔlen bɛ k'an siran na n ko a y'aw ɲɛ tugun tuma sɔrɔ n tun bɛ ka siran n tun tɛ fɛ mɔgɔw k'a dɔn n bɛ ka siran ani n ko k'an ka delili kɛ a ye misɛnninw wele ani n tulo b'a la kɔfɛ yen nɔ dɔ b'a la ko titi ani ko a y'aw ɲɛ yɛlɛ
Raderebo shuntara nya damne ka deli ke kana. Wati mina mɔgɔw bi ka daminɛ ka kule ka deli kɛ kankurala a bɛ ka taa sanfɛ ka se irido ma ka se so sanfɛla ma ani n y'a dɔn ko sanji kun bɛ yen nɔ a fɔ amina ani ko a y'aw ɲɛ yɛlɛ ani a ye sɔrɔli kɛ ani ne ɲɛ b'a la faw bɛ ka wuli k'u ka vɛsiw bɔ u bɛ k'u ka vɛsi bɔ ka mɔgɔw gosi gosi n fɛnɛ ye n ta bɔ ka mɔgɔw gosi gosi n'a ye ka gosi gosi ka gosi gosi k'u gosi gosi ni senu ka kɛ u fɛ ani bɛ ka ɲini sifi dɔw fɛ n bɛ ka sifi dɔw ɲini a ye wuli aw ka ni senu fanga ɲini a ye ni senu fanga ɲini ani fɛn dɔw bɛ na kɛ fɛnba dɔ bɛ na kɛ aw ka ɲɛnɛmaya la ani walisa matigi ka dɔn ni fɛn bɛɛ tun bɛ ne na ni senu tun bɛ ka baara kɛ n balimamuso dɔ sigilen tun bɛ n ka so n baden dɔ ale fɛnɛ ni senu ka kan kura sɔrɔ a tɔgɔ tun ye mira ye a don a bɛ ka segin so a sulen don ni senu na a bɛ sunɔgɔ la a bɛ ka kan kura fɔ sɔgɔma a bɛ ka kan kura fɔ i y'a fɔ a bɛ laminɛ kan kura la a bɛ yɛlɛ la a bɛ kan kura fɔ la a bɛ ka kan fɔ a bɛ ka kan fɔ a bɛ ka kan fɔ ani hali n'a kun bɛ n'a y'a mɛn ko suw bɛ subagaw bɛ yen ni subagaw bɛ egilizi kɔnɔ a bɛ tagama ni senu b'a ɲɛ minɛ ka taga subagaw kɔrɔ ani n'a bɛ maga i la a bɛ delili kɛ ani i bɛ se sɔrɔ ani cogo min na a bɛ fɔ bibulu la ko wari tɛ n bolo sanu tɛ n bolo nka min bɛ ne bolo o de ye ni senu i ka o sɔrɔ n bɛ fɛ ni senu ka kɛ i ka so ni senu ka kɛ i ka du kɔnɔ ni senu ka kɛ i ka egilizi kɔnɔ bi amina a bɛ se ka kɛ bi ani n b'a fɔ n balimaw k'a fɔ dari la dɔrɔn tɛ dɛ nka ni senu bɛ an cɛ la fɛn fɛn bɛ ni senu dɔn u b'a dɔn ko ni senu bɛ yen a bɛ aw kɔnɔ aw ka maga a la dɔrɔn aw ka nege a la ani i da bɛna daminɛ ka yɛlɛma yɛlɛma a fanga bɛna daminɛ ka jigin i kan kana siran jinɛ tɛ ni senu de don ani n b'a f'u ye ko a bɛna dɔn n'i ye delili kɛcogo kura la i bɛna sunɔgɔ sɔrɔ sunɔgɔ cogoya la ani i bɛna delili kɛ miniti 2 i ka delili bɛna lɛri ni lɛriw ta ani i bɛna daminɛ ka kɔrɔ ka gɛrɛ a la ka dɔ fara i ni ala ka jɛɲɔgɔnya la tuguni ani o fɛ matigi bɛna ni d'i ma fanga ni a bɛna o d'i ma a bɛ se ka kɛ n balima an ka wuli ka jɔ Tu es présent. An bɛ wele ni senu. David,
ni senu na. Nous t'admirons. Adaminena. Ça a commencé. Akadamine ka delike. Delike. Commençons à prier. Delike. Delike kankurala. Delike. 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 Munu beka kankura fa aye kuma kankura la. Munu beka kuma aye kuma kankura la. Animba ni nisenu ka yelema au bela. Nisenu ka yelema au bela. Ika batise nisenu la ika kuma kankura la. Ika batise nisenu na ika kuma kankura la. Ika batise nisenu na ika kuma kankura la. Ika batise nisenu la ika kuma kankura la. Ika batise nisenu la ika kuma kankura la. Ika batise nisenu na ika kuma kankura la. Ika kuma nisenu ika batise nisenu la. Ika batise nisenu la ka kuma kankura la. Radere bro santara baba baba. Ilara bo shintele bro santara baba baba. Nere bo shuntara ba setere bo sakatara bo sindele bro. Erebo sukarara bo santele bro shenderebo alala bo santa da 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 da. Yesu Christa baptise lidi ni senuka baptise lidi ni senuka baptise lidi ni senuka baptise lidi ika sorolike Yesu Christa tokola randele bro shendele bro santaraba. Serere bro shindala baba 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 re katara bo shendele bro sakaria bo sandele bro ikafani senuna ikafani senuna ikafani senuna ikafani senuna ni senuna ikafani senuna al omunu be bololo sanfe omunu be yorojan ni senu fangaka au soro ni senu fangaka au soro Yesu Christa tokola. Yerebo santala bro shendo sisa ni ma delika kuma kankura la. Ni ma delika kuma kankura la. Ni ma delika kankura la. Ni chien follow de do. Ni chien follow de do. Radele bro suntara baba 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 de erebo santele bro. Ni chien follow de do. Ni chien follow de do. Ambe delike ika osoro ika kuma kankura la ika batise li soro ni senuka batise li soro kuma kankura la tanye ka kuma kankura la tanye ka kuma kankura la radele bro de bo shandele bro katanya ambe inofe do faraka do fara ika ni senuka matigi do fara fangaka ika deli kanka yelema ika deli yelema ya kanka yelema abe yelema sorolike amine atam sisa ni afonyana kunyabina ke misenuka di batiseri yoroe ni afoye kabina ke misenuka batiseri yoroe aseri mana I amagare lana aseri mana ibe yoro magala amine ika nilife de do bi nisenu magana nisenu magauna nisenu sorolike trialike fa nisenuna ika kiralike tuguni do faraka akadamateme kafa kadamateme kafa kandamateme do faraka ukata aina nefe aina bisuina aina piano seulement. Emi beka kumakana kaba
Kumakana, kumakana, matigi benado farakam, matigi benado farakam, matigi benado farakam, matigi benado farakam. Awo matigi be fe anka nege ala, matigi be fe anka nege ala, ikafa, ka demateme, min tumbe no, otina table no, ani mimbe kana, dobina faraka ka damateme. Amine, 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 abekana, amine, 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 amine. Ani manga ni kadine, ni manga ni kadine. Kankura maga, inafo blon kono, inafo blon kono. Liste nous digina tumamina, kasumana. Beka magabela, ite kakani la walia, na la walia. Kuma kankura la, ibe kakamufo, kankura redo, ikunte akani me, ita akani me. Ikunta don, ikunte seka kuma kankura la, gasisa abeka dima, wili, yele, abeka dima. Akadamateme, abedamateme, tuguni, do tamambe tuguni, bi, ukadon sera, matigibe kakeye, ikafa, oh, nisenu. Grandele brosuntara baba. Do faraka, nisenu yeregira, do kafaraka, kadamateme, tuguni, do faraka, kadamateme. Nous allons Si faire ça ce ni que c'est lui et l'Esprit m'a mini donné ni en de fait. faire. Nous allons tous nous agenouiller. Ambena Et comme là-bas, anyongiri. tous parlent en langue. Ambena Et ici, anyongiri. nous Ambena allons nous anyongiri. agenouiller. Et nous allons prier en Kakuma langue. ni Même senu pendant 5 kakurala. minutes, nous allons Ambena parler en anyongiri langue. kakuma kankurala. Ambena anyongiri kakuma kankurala. Ambena anyongiri okerefe. Ani ni te kuma kankurala alisa. Ani ni alafe. Ambeka nyongiri. Ambeba nyonguri. Ambeka nyongiri kakuma kankurala. Ambe. Dedebo sandala brache dali ambe be bololo samtamba nyongiri kakuma kankurala ni senu batise dikana ni senu batise dikana ni afien bekana afien jugumamba bekana afien jugumamba bekana kuma kankurala ini yesu ka je ɲɔgɔnya bena bonya dɔ bena fara ini yesu ka je ɲɔgɔnya la ini yesu bena je ɲɔgɔnya dɔ bena fara kan tuguni ni senu a wele a be kana ere de boro santarara da bo ere de bo ele boro santarara bo shante ere bo se katariara bo ere da bo santara ba Yarabos, Erebos, Santarabos, Santarababa, Yebos, Cantarababa, Yarabos, Erebos, Santarabashia. Arebo Santara Baba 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 Elebo Santala Bosek Eteria Bosh and Delebros Arabos Delebos Yara Bos Delebos and Telebos Santara Bash Inyana Bosh Yara Bos and Telebos Ariada Bos Telebros and Delebros Yara Bos and Telebos Catarabos Santa. Hallelujah. Santa la Moshe, Eteria la Santa. Yarabo Santa la Moshe, Eteria la Santa, Taria la Moshe. Nebros, Santa la Moshe, Telebosi, Ayala. Sare le Moshe, Telebosi, Cataria la Moshe, Reba Santa la Santa la.
Alalalabosa, tarikarararaboshi, tererebosi, katariarabose, keteriararaboshi, tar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 aboshi, tarararararaboshi, tererebosi, tarararabosa, yararaboshi, tererebosa, tarararabosa, yerebosa, tarararaboshi, tererebosa, yaraboshi, tererebosa, tarararabosa, yarabos, tererebosa, tarararabosa. Mararabosca talele brosa talala brosa talala brosa. Erebos catalara. Erebos kia bosa rabosa talala. Arabos talala yana bos arabos talala. Yana bosa talala bosa tarabos erebos catarabosa erebos. Ah, da bos, tere bos, dele bros, cantara la bos, dele da maye, ya bos, da la maye, bos, ya babe, ya la luz, santale, bos, babe, bos, ya bos, tale. Ya bose, ya bo, ba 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 ba. Erere bo santa la bo shentele ba santa. Delike, anka delike ka delike alsa. Harara bo santele de bro shanta. Erere bo santa la ba shente. De bosh cantali carara bosh antele bros cantara bash indele bros catariara bros shundele bras cantarabo. Nere bos untara bash keteriara bros santara bashente. Nere bros santara basente re bros cotere bos santara bra. Le bros santara bash keteriara bros santara bosete. Yala bros untara brasente re bros ketere bros santara bashente le bros santara la bros sente. Rirarabo santala la brashende le bro sukataria bo shente le bo santala la bo shente le bo santala arabo shente le bo santala bo shente le bo santa ala yale bo kataria le kere kos katala bo se le bo santa Santala bo santala le bro shente la santala la bo santala la bo shente Fala. Medubataye. Medelike fa. Akato nenina. Medelike. Ukatanye kayele mamoka. Qu'il puisse contaminer d'autres personnes. Medelike fa ni katanye kayele mamola. Mararabosa. Femme kira ya soro. Matigi boloka au soro, matigi boloka au soro. Chowo mina ya fo au ka kuma kana oni au ka kiriani ke ebe yoro iye kiriani soro ika adamine ka walia ika soro asoro amine ka amine Yesu Krista tokora. Dieu de gloire. Fafa ala initie kama soro ibanchela. Initie kama soro ibanchela. Merci pour ta présence. Merci pour ta présence. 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 Ika delinya na mayatina Ta ke vie ina de fo prière la. ne sera plus comme avant. Ika batolitina ke Ton chuko ya kelena. adoration ne sera plus comme avant. Ibe na wati mita Tes deli heures dans latina la ke chuko prière ne kelena. seront plus comme avant. Roque maque de lios inte rebosa. Rebosa teka baba yante rebosa Animatigi ya foka imi no kofa. Ani ye deli mike ayame. Ani nina follow mine. Nina follow ma femme mine kumaka na dondo. Canada bla. Ani be na ye.
fɛn min dogolen don ni nafolo kɔfɛ i bɛna ye fɛn min dogolen don ni nafolo ma fɛn kɔ min bɛ ka delili kɛ kan na min tun y'a dabila a ka segin i ma sisan Yesu Krista tɔgɔ la ani min tun bɛ ka kuma kan na kaban ni Yesu Krista ni senu kan na ka segin ka kuma kan na ani kana a yɛlɛma ni senu kelen min jiginna ni senu min kelen kun jiginna bulon sanfɛ bulon kɔnɔ a bɛ ka na ka kuma tuguni a bɛ ka na ka kuma i dusukun fɛ Yesu Krista bɛ ka kuma dusukun fɛ a bɛ ka kuma dusukun fɛ ani a bɛ ka an ci a bɛ ka an ci a bɛ ka an ci a bɛ ka ci di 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 a ka jɛɲɔgɔnya la a ka jɛɲɔgɔnya la Esayi ye a ka jɛɲɔgɔnya la ani a kun saniya la ani a cira ani taga sɛbɛnni kɛ i ye min ye bi ta a sɛbɛn yɔrɔ dɔ la ani i ka a sara walisa ka se ka kɛ ani mɔgɔ minnu ye ni senu sɔrɔ a ye na n'u ye ɲɛfɛ mina deli kɛ sisan aw minnu nana ɲɛfɛ a y'aw tɛgɛ kɔrɔta aw minnu ye ni senu sɔrɔ ni aw minnu siɲɛ fɔlɔ de don ka ni senu kankura fɔ a y'aw tɛgɛ kɔrɔta a y'aw tɛgɛ kɔrɔta aw tɛgɛ ye aw ka ɲɛnɛmaya jirali aw ka ɲɛnɛmaya taamasiyɛn y'aw tɛgɛ kɔrɔtali an bɛ se ka delili kɛ wa dɔ ka fara kan dɔ ka fara kan dɔ ka fara kan a ye sɔrɔli kɛ ka tɛmɛ ka tɛmɛ ka tɛmɛ ka dama tɛmɛ ka tɛmɛ ka tɛmɛ ka tɛmɛ ka tɛmɛ ka tɛmɛ bebo a ye sɔrɔli kɛ ka tɛmɛ ka dama tɛmɛ ka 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 tɛmɛ a ye sɔrɔli kɛ ka tɛmɛ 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 ka dama tɛmɛ ka tɛmɛ ka tɛmɛ ka tɛmɛ ka dama tɛmɛ caman ka sɔrɔ tuguni a ye sɔrɔli kɛ ka tɛmɛ ka yɛlɛma ka yɛlɛma ka bayɛlɛma ka yɛlɛma ka yɛlɛma ka yɛlɛma a k'aw ɲagami k'aw tɔ yɛlɛma k'aw ka ɲɛnɛmaya yɛlɛma balimakɛ balimamuso ni lajɛ sugu de la ne ka ɲɛnɛmaya yɛlɛmana ni lajɛ sugu de la ne ka ɲɛnɛmaya yɛlɛmana ka ne sɔrɔ ne san 21 ne nana ni lajɛ sugu la ani dara la ko n ye min sɔrɔ a don su o tun ye ne ka ɲɛnɛmaya bɛɛ ta ye o tun tɛ su kelen ko ye ayi o tun ye fini kura de ye min kun kan ka ko ne ka n fasugu ka n ka ɲɛnɛmaya la n ka ɲɛnɛmaya bɛɛ la ani n b'a f'i ye bi n'i dara la n'i y'a ta ni sɛbɛ ye min bɛ ka kɛ bi su in na abada i tɛna kɛ mɔgɔ kelen ye tuguni i bɛna segin so kuma min na taa i ka so kɔnɔ da sɔgɔ i yɛrɛ kan ani delili kɛ tuguni ani waati dɔ ta i ni senu ka waati ta don o don ani b'a f'i ye yanni san ka yɛlɛma mɔgɔ min filɛ yan cɛ min filɛ yan muso min filɛ yan o tɛna kɛ muso kelen ye a tɛna kɛ cɛ kelen ye abada fɛn caman bɛ k'a fɔ matigi fɛn caman b'i bolo k'a fɔ matigi nka a cogoya tɛ i bolo k'a fɔ a ye nka sisan i bɛna kuma gundo la
Tu i prieras bɛna en mystère. delili kɛ gundo la Tu adoreras en i bɛna mystère. batoli kɛ gundo la ani i bɛna ye Et tu i verras la ni matigi puissance ka grandir. jɛɲɔgɔnya L'intimité bɛna grandir. dɔ bɛna fara La kan révélation a grandir. bɛna gundo fɔ i ye Que tuguni le diable dɔ ne te bɛna mente fara pas. kan Que kana ça fɔ a va bɛna partir. tɛmɛ ayi Non, a tɛna tɛmɛ a c'est bɛna c'est to i pour la toi. e de ta don a y'aw tɛgɛ kɔrɔta an bɛna delili kɛ Levez les mains, je vais ni prier ɲili pour bɛ bénir. waati min na an kan Quand il y ka a a l'onction, bɛɛ il ta faut profiter. ani fɛn Fais sɛbɛnba min monter bɛ un i désir nege ardent b'i que tu la as i dans ton dusukun cœur. na Fais o yɛlɛ monter dans ton sanfɛ cœur seulement un désir ardent. yala i bɛ ka yɛlɛ Chose. sanfɛ i tɛgɛ Tu kɔrɔta as fait monter ça. ka kɛɲɛ ni i Lève ka tes mains très nege haut ye i nege ye selon le min bɛ i désir que fɛ tu as. hali e min bɛ bɔlɔlɔ Yes. sanfɛ fɛn o fɛn Même toi qui es sur egiliziw Internet, bɛɛ minnu bɛ dans bɔlɔlɔ toutes les sanfɛ églises a connectées, ye lamɛnni kɛ levez les mains. ani Fais aw bɛ ka monter un delili désir kɛ ardent. min bɛ aw dusukun na ka fɔ matigi ye min nege bɛ aw la sisan a ye o yɛlɛ ka taa sanfɛ ani a y'aw tɛgɛ kɔrɔta an ka Aïe, delili aïe, kɛ ka kɛɲɛ ni o ye aïe, aïe, aïe. an ka delili kɛ ka kɛɲɛ ni o ye. Taradadadada boshin didididi. Rebo santarada boshan dadadadadadadada boshan tarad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 a boshan katariarada bosan terebo ayaba. Rebo santala boshan delebo santara basa. Lebro santala boshan telebro santala bashete yabasan telebo. Erebo shantelebo sakatara boshan talara bosantara bosantara. Erebo santara bosara boshanda. Erebo satara boshanda lebro santara. Matigi ka ika deli lamine. Akika deli lamine. Anyaka wali akika nyenemaya yelema Yesu Krista tokola. Ika deli ke ika barka da matigi ye. Rends grâce à Dieu. Alléluia. Santara baba baba yedere boshanda. Abarka matigi kama soro yan ka deli lamne. Abarka matigi kama soro yi ka nisenu bi anta. Abarka matigi kama soro yake. Mɔgɔ caman ye bisui na mɔgɔ caman ye ka nisenu ye bisui na mɔgɔ caman ye kankura fɔ abarika ye. Nɔrɔ ka da i kelen pe tɔgɔ kan Yesu Krista tɔgɔ la. Nɔrɔ ka da i kelen pe tɔgɔ kan matigi Yesu Krista. Ani an ye fɛn fɛn min sɔrɔ yan o ka to an fɛ. Tɔgɔ la. Mina. Lebo santara bashende lebo santara da bo santara bo santara bashende lebo santara base. Ya bro sandala brase lebo sandala brase. Lebo sandala brase lebo sandala brase. Lebo sandala bashandala brase lebo sandala brase. Yana bro sandala mase rebo shindele bro sandala mase. Reba sandala mase rebo shindala mase. Rabo sante rebo se. Rebo santa rabo santa rabo sandele rebo shante rebo sakatari rabo. Rabo santa rabo santele rebo ani an ka tɛgɛrɛ b'a fɔ an ka tɛgɛrɛ b'a fɔ kira ni bɛ ka jigin an ka ɲɛnɛmayaw na. Rebo santara rabo shandele bro santara baba. Rebo suntara baba. An bɛ tɛgɛrɛ fɔ matigi ye e min ye masakɛ ka masakɛw ye.
Rebraya baba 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 shere braya ke. Yeah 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 yeah. Iteke korota linkato kama soro abeyanche masuina. Iteke korota linkato. Ani abe kaka finis senu finis da ikan. Rabo sandala rabo shendele bo ikatara raba baba baba baba. Kira ni bekana. Kankura ni bekana. Ani obebe ka jigan kan shuina. Obebe ka jigan an kan suina. Ani shura kumbeka. Hier, je lisais ce texte de Cantique 1. Il est dit qu'il nous Ani baise de kunu sa atumbeka bouche, car ton kitabu amour vaut mieux mikala. que le vin, tes parfums en odeur suave. Abeka kuma ni ambeka shu nabeka shu abe shu ni senuna kama soro an falen de do ni senuna an falen de do ni senuna ani kama soro abe an chema amina delike ani amina batolike kama soro aban chela antiseka idon ni antiseka ala donite no abe ala de don kama soro ni senu ibe an chema ani ni senu ni che kama soro iban chema ini che ni senu kama soro ibe no dobe se ka tegere fo ka barka da ala kama soro ka ni senu be an chela Alléluia. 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 Norakada matigika. Abarka ye Yesu. Merci Jésus. Ani ambekasi anga wati pikata ayato anka delike. S'il vous plaît, ne partez pas, attendez la prière de fin. Ça sert à rien de courir. Laisse l'esprit de continuer. Nche ni senu abarka ye ni senu. Merci Saint-Esprit. Ani amba don shini bina ke shinyana kunkuruni mena wati dota ala chela kateme. Amena noro da matigi toka ani sini sogoma ambina delike ka dɔ fara ani ala ka jɛ ɲɔgɔn kan ani sufɛ amina siɲɛna kungurunin ta nka yani an ka fara an bɛna barika da matigi kan tɔgɔ kan. Ani sini an b'a n'a bɛ se ka fɔ bɛna fɔ an bɛna kira tigɛ ko ani n y'a fɔ mun na kama sɔrɔ kira Elize o Bibili y'o de fɔ ko a kun Eli tun bɛ ka kira Eli tun bɛ ka a tigɛ ko kama sɔrɔ a tun bɛ ka baara kɛ a ye ani bi su in na an bɛ fɛ ka a to mɔgɔ dɔ ka se ka barika da matigi ye mɔgɔ dɔ ye min bɛ ka baara kɛ Ala ye. Ani aw b'a dɔn Bibili b'a fɔ ko n'i ye ji di kira dɔ ma kama sɔrɔ Ala ka kira mɔgɔ de don. N'i ye ji d'a ma kɔrɔba b'a la. Ani min don o ye ka barika da matigi ye kama sɔrɔ a ye a ka nili di mɔgɔ dɔ ma. Ani ni I bɛ se ka barika da matigi ye ka masɔrɔ a ye o ɲinifɛn dɔ di mɔgɔ kan o ɲinifɛn di mɔgɔ kan a kɔrɔ ka bɔ hali ani kira Elize waati min na a ye Ala ka baara daminɛ a ye an bɛ ka nin min fɔ a ye o waleya ani o de y'a to ale min kun ye Eli ka kalanden ye ale de tun lamɛnnen don ni bɛɛ ye kama sɔrɔ a tun ye o fini sɔrɔ ni ye duba sɔrɔ nin kuma na nin wajuli na an b'a fɔ amina Papa Karambiri, Pasteur Grégory Toussaint, Pasteur Ivan Castano ani Pasteur Mohamed yɛrɛ
ani pasteur Marcelo Tunasi yala duba be an kan wa. Marcelo Tunasi, est-ce qu'on est béni? Amen. Alléluia. O la sisan Alors, su in na ɲini fɛn laban dɔw ye enveloppe ta sɔgɔmada in na dɔw bɛna se ka a ta sini o enveloppe ye ka ɲili kɛ pasteur dɔ ka ɲɛnɛmaya la a bɛ se ka kɛ pasteur fila ye i bɛ i ka sɛbɛnkɛla ta ka sɛbɛn i ka enveloppe kan ani i b'a sɛbɛn i bɛ se ka i bɛ ka ɲili yɛrɛ di kun min na i bɛ se k'o sɛbɛn enveloppe sanfɛ a ma ɲini i ka pasteur yɛrɛ ɲini ka a ɲɛda ye i bɛ se ka sɛbɛn pasteur i ni ce kama sɔrɔ i ka nin wajuli kɛrɛnkɛrɛnni ye n dɛmɛ i ka nin wajuli kɛrɛnkɛrɛnni ye nin ni nin kɛ a ma se i ka a pasteur ye i ɲɛna kama sɔrɔ ala de bɛ baara kɛ a ka ɲɛnɛmaya fɛ i n'a fɔ n bɛ ka misali dɔ di pasteur Renan Bɔnkɛ a tun bɛ ale tun ye wajulikɛlaba ye ani waati dɔ la n y'a ye bɔlɔlɔ sanfɛ a tun bɛ delili kɛ a ka wajuliw n'a ka kibaru dumanfɔ la ani don dɔ la pasteur Gregory ye ne wele ka taa Miami ani o b'a sɔrɔ pasteur Renan Bɔnkɛ kun kɔrɔla ani a kun kɔrɔla nka ne tun b'a fɛ k'a ye n y'a ɲini pasteur Gregory fɛ yala n bɛ se ka pasteur Renan Bɔnkɛ n bɛ se ka wajulikɛla Renan Bɔnkɛ ye wa n b'a fɛ k'a ye ɲɛna ani a don ne ni mama Lili taara a fɛ ani ne tun tɛ se ka a miiri ko don dɔ la ne tun b'a ye ani mɔgɔba de don a taara diɲɛ fan 14 fan bɛɛ fɛ ka ala ka kibaru duman fɔ ani a don ne tun b'a fɛ ka ɲili kɛ a ka ɲɛnɛmaya kosɔn ka nɔrɔ da ka barika da matigi a ka ɲɛnɛmaya kosɔn ani diɲɛ fan 14 pasteur bɛɛ b'u sigi ka a lamɛn ani ne tun tɛ se k'a miiri ko don dɔ la matigi bɛna kɛ n ka se ka a ye ani a ko an y'a ɲɔngiri an tun bɛ restaurant dɔ kɔnɔ ani a ye delili kɛ an ye ani a y'a fɔ ko a bɛna a ka anniversaire dɔ kɛ Nigeria a ko n b'i wele Nigeria ani a waati sera ni hakili ma to a la ne ma se ka taa ani don dɔ la ne ɲinɛnen don dɔ la dɔ ye ne wele ka bɔ Ameriki a ye ne wele a ko pasteur Sanogo Renan Bɔnkɛ de don téléphone na ne dabali banna ani a tun ye wajuli kɛ Nigeria ka tɛmɛ hali fo ne yɛrɛ dabali tun bannen don a la k'a tun bɛ se ka ne wele ani a ye ne ɲininka pasteur Mohamed ne ma i ye Nigeria ani ne ko a ma papa ni mɔgɔ caman caman minnu nana ka na e tɔgɔ ka na e lajɛ e tun ma se ka ne ye e ye ne ɲini cogo di e hakili tora ne na cogo di ani ni mɔgɔ minnu bɛ ka na olu ye dubaba de ye an ka jamanaw kan ani n b'a fɛ an ka u bonya an ka matigi tɔgɔ bonya olu ka ɲɛnɛmaya kosɔn ani an bɛ waati kumabɔ n'an bɛ barika da matigi ye ni mɔgɔw kosɔn ani n b'a ɲini fɛ i ka enveloppe dɔ ta i k'a ta i ka ɲili kɛ ani n'i tɛ se k'a kɛ bi